تجتهد حتى تجليهم على فؤادك، واحذر أن تخليهم من زينة الزهد فيها كي تحليهم. فاصرف هواها وحاذر أن توليهم، إن الهوى ما تولى يثني أو يعصم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. مستمعين الأعزاء لإذاعة Jɛkafɔ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An balima arajo Jɛkafɔ lamɛnbaaw, nin waati in na, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka folikan ye, ni o ye kisi ka folikan ye. Folimaw sen ni foli min ye, sanga bɛɛ lajɛlen ka ka foli min na, n'o de ye السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ala k'an ka bato, Ala ka minɛ. Limaniya jumɛn bɛ masa bolo, Ala k'o di an aw ma. Ala k'an diɲɛ ɲɛ, Ala k'an lahara ɲɛ, Ala k'an bɔsi ibilisa la, Ala k'an to ibilisa bolo. Nin waati in na, an ye wele bila an fa an'an karamɔgɔ ma, n'o o ye a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage ka bɔ Barawuli, ni dɔw kama ko Sheikhina Wage, dɔw yɛrɛ ko ko Mualim Sheikhina, dɔw ko ko Mudir. An y'a bisimila kɛnɛ in kɔnɔ siɲɛ caman. Alhamdulilayi, an y'a bisimila kɛnɛ o kɛnɛ kan, a kɛra wasa ye. Kanubaw ni lamɛnbaaw, u ye kunnafoniya caman sɔrɔ, u ye faamu caman sɔrɔ. Nka sanga ni waati bɛɛ, mɔgɔw b'an telefɔni k'a fɔ an famana Mualim Sheikhina mankan ma, an famana Mualim Sheikhina mankan ma. Ni Ala sɔnna ma, bi kɔfɛ, aw tɛna fama an fa an'an karamɔgɔ a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage, aw tɛna fama a mankan ma, sabu ka d'a kan baabu minnu o bɛna daminɛ, ni Ala sɔnna ma, an bɛna tugu tugu ɲɔgɔn na fo ka taa a bɛɛ kuncɛ, Ala ka jɛn kɔnɔna la. Bi, an ka wele sera ma ko kura, sabu ka d'a kan i b'a sɔrɔ an ka diinɛ kunnafoniya ninnu na, kitabuw la ka se hadisaw ma, i b'a sɔrɔ kuma fila bɛ a caman na. Lasiyama n'an ye fiku kitabu ninnu lajɛ, ni kuma dɔ fɔra, a bɛ taa laban ko kawula ni ko kɔrɔfɔ fila b'a la. Kuma dɔ la, a b'a fɔ ko akuwalu, ko kuma caman b'a la. An bɛ fɛ ka dɔn nin fɔnkɔɲɔgɔnya nana cogoya min na. Yalima mɔgɔ bɛ se ka kelen ta ka kelen ten wa? Yalima i b'a kɛ cogo di de? Sabu n'a fɔra ko kuma dama b'a la, bon, karamɔgɔ de bɛ se ka wolomali kɛ ka dɔ ta o la. Nka ni dɔ fɔra ta ka dɔ fɔ ta ka dɔ fɔ tan, an minnu ye sindibagaw ye, an t'a dɔn an bɛna min ta la. An b'a fɛ ale ka faranfasiya di an ma, an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ nin kɔnɔna na cogoya min na, ani an bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na. Yanni an ka kɔrɔfɔ di an karamɔgɔ ma, an b'a ka nɛgɛjuru sira di. Ni tila kɛra, ni maa o maa n'i bɛ fɛ k'a ɲininka, i bɛ se ka wele Orange kan 76 48 58 90, 76 48 58 90, 76 48 58 90. Malitel ye 65 28 83 28, 65 28 83 28, 65 28 83 28. Ayiwa, an karamɔgɔ Mualim Sheikhina Wage, ko kɔrɔfɔ b'i bolo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. يدو أنتم بباب منا الخلافات الفقهية، فقه كتاب، فقه babu masala minnu b'a la, fɔɲɔgɔnya minnu b'a la, u sɔrɔla cogo di? Bari kuma minnu bɛ fɔ sisan, a kɛra komi fiqh kitabu minnu b'an bolo, olu de nana ni fɔɲɔgɔnya ninnu ye. Ala kira ye min fɔ صلى الله عليه وسلم, ani sahabaw tun bɛ min kan, o ye kelen de ye. O tuma lebu de ye fiqh kitabu ninnu ye, lebu dɔw ka kalan, lebu dɔw ka kuma ka fɔ, bari kuma kelen t'u la. An y'a jira k'a fɔ kuma kelen b'u la. Mɔgɔ min t'a dɔn, e fɛ kuma caman de b'a la. O tɛ masala bɛɛ lajɛlen ni fɔɲɔgɔnya kɛra cogo o cogo, a bɛna dan cogoya dɔ de la. N'a ma dan kelen na, i b'a sɔrɔ a fila bɛɛ ka ɲi. N'a sɔrɔ saba don, i b'a sɔrɔ saba bɛɛ ka ɲi. O dalilu b'an bolo, dalilu jɛmanw na. Ayiwa, Ala kira ka baaraw la صلى الله عليه وسلم, khilafu kɛra Ala kira ka ɲɛnamaya na diinɛ ko la. Sahabaw ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya a la, nka ala kira ye kelen kelen bɛ sabati i ta kan. A ma kelen si jalaki, a ma fɔ kelen si ta tiɲɛnen don. An y'a misali caman fɔ sigi tɛmɛnen na. O ni mɔgɔ min ye hakili jɔ o babu fɛ, o sigi in fɛ, i b'a misali ninnu ye. An bɛ se ka misali kelen min fɔ a la sisan, mɔgɔ fila min n'u taamana, ji t'u bolo, sali waati sera, u tɛmɛna ka sali, u nana ji sɔrɔ. Kelen ye sali ta ka saya ka sali kan, kelen ma sali ta. O jɛnna ni sali fɔlɔ min kɛra, o y'a t'u la. O ye ala kira kibaruya sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ nin y'anw sɔrɔ, an min y'a kɛ tan. Ala kira ko fɔlɔ min ni o ye sali ta tun ka sali, a ko i bɛnna sunna ma kosɛbɛ. Kelen min bɛ yen n'o ma sɔn ka sali, o y'a to kelen ma, a ko ajza'atka salatuka, i ka sali fana b'i wasa. Yan nin y'a ta sara, a y'o tanu a ta kan. A nin fana y'a ta sara, nin fana ma sɔn k'a ta sara, o danna kelen ma, a y'o fana sabati a ta kan. O kɔrɔ ye min ye, kiitiw la khilafu bɛ kɛ, n'i b'a sɔrɔ a fila bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ala ma subhanahu wa ta'ala. Si tɛ si lagosi, si tɛ ko tɛ k'a fɔ ti tiɲɛ tɛ. O tɛ fiqhu kitabu ye, o ye ala kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye sallallahu alaihi wasallam. Komi n y'a fɔ cogo min na, yan nin caman kɛra ala kira ka ɲɛnamaya na sallallahu alaihi wasallam, k'a jira k'a fɔ khilafu masala ninnu na, darura hatmiya, wajibi don, a bɛ kɛ labudda minha, ka da mɔgɔw ka faamuya cogo kan. O kɔrɔ tɛ nasi sɔrɔ, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ n bɔra nasi kɔnɔ, a kɔrɔ tɛ k'a fɔ n ye nidungɔ kɛ. Yan khilafu minnu bɛ fiqhu kitabu la, an y'a fɔ darsu tɛmɛnen na, mujtahidiw de ka khilafu don. Mujtahidiw de ye ala ye mɔgɔ minnu se martaba la, hakɛ dɔ la, wa jɔyɔrɔ dɔ la, mɔgɔ wɛrɛ ma se u kɔfɛ. An ko o ye alimami naani ye: alimami Abu Hanifa radiyallahu anhu, alimami Malik, alimami Shafi'i, alimami Ahmad bin Hanbal rahimahumullah subhanahu wa ta'ala. Ninnu mɔgɔ naani de, ala ye ninnu sugandiya k'u kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye. Mɔgɔ min sɔnna, ninnu don. Mɔgɔ min ma sɔn, ninnu fana don. Mɔgɔw ye mankan caman ci o kɔfɛ, sanko an ka nin waati laban ninnu na, tuma min na ala sariya dɔgɔyara. Bon, ka samɛ yɛrɛ mɔgɔkɔrɔba ma, ka samɛ mɔgɔ min b'i ɲɛfɛ, k'a dɔn mɔgɔ dɔ ka fusa ɲɛ, o kalan tɛ yen tun. Bon, mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ, ne yɛrɛ fana don, mɔgɔ tɛ ɲɛ ni nin ye mɔgɔ ye, ne fana ye mɔgɔ ye. I y'a dɔn, o misaliw la, a bɛ samana ka se fo ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, k'a jira jɔyɔrɔ dɔw la ala kira ye hadamaden de ye, komi n fana ye hadamaden cogo min na. O tuma ko caman bɛ yen, o bɛ daga ne kan, wala fɛn o fɛn bɛ daga ne kan n ka hadamadenya kɔnɔ, o fana ye ala kira ka hadamadenya kɔnɔ fɛn dagalen ye. O tuma ni n b'o ko fɔ, n k'a fɔ komi n bɛ mɔgɔ gansan ta fɔ cogo min na, ayiwa, kiraya y'a dama ko de ye, o ti don a ka hadamadenya ka hadamadenya in kɛ i n'a fɔ lagosili don. Bon, o masala ninnu ni ala kira ka hadamadenya sallallahu alaihi wasallam n'a nan'o na, o ka ca kojugu. Komi an t'o yɔrɔ la, nka a bɛ sɔrɔ tan. Khilafu ninnu minnu bɛ yen, n'u nana, u bɛ lagosili kɛ k'a kɛ komi fiqhu kitabu de nana ni o ye. I tɛ se ka arsala tɔgɔ fɔ mɔgɔ ye, i tɛ se ka Khalil tɔgɔ fɔ mɔgɔ ye, i tɛ se ka kitabu si tɔgɔ fɔ mɔgɔ ye, f'i k'a fɔ Muslim, f'i k'a fɔ Bukhari, f'i k'a fɔ Tirmidhi, k'a sɔrɔ u t'a dɔn khilafu min bɛ Bukhari ni Muslim ni Tirmidhi kɔnɔ, o de ka ca ka tɛmɛ Khalil ni arsala ta kan. Hakilima bɛɛ b'o dɔn, parce que ni an ko an bɛ to kuma fana fɛ, ni masala n'i y'a ta sali la, k'i bɛ sali dilan hadisa kitabu ninnu kɔnɔ, i tɛ dɔnnibaa dɔ ka kuma mɛn, ne m'a dɔn i bɛna sali kɛ cogo min na. N'i k'i bɛ sali dilan a kɔnɔ, n b'a dɔn i bɛna dilan cogoya min na. Yani u b'a kɛ k'a fɔ k'a jira i n'a fɔ ninnu ye ala kira fɔɲɔgɔn de ye sallallahu alaihi wasallam. Wa hakili mɔgɔ min ma kalan, o bɛ sin ka faamu ten de k'a fɔ nin ye ni dungo de ye, a tun ma se nin na, k'a sɔrɔ a sera nin na, a tɛmɛna nin kan. Khilafu ani ikhtilafu, u t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Arabukan na, u b'a fɔ fɛn dɔ ma khilaf, u b'a fɔ fɛn dɔ ma ikhtilaf. Ikhtilafu ni mukhalafa, mukhalafa bɛ na ban yɔrɔ de la ani kuta yɔrɔ. N t'a fɛ ka nin kɛ, komi mɔgɔ min n'i y'a yamaru nin na, a t'a kɛ. N'i ko nin to yen, a t'a to yen. U b'a fɔ o de ma mukhalafa. O de la kuranɛ aya ko Walyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, mɔgɔw ka siran n'u bɛ awa Ala ka yamaru fɔɲɔgɔnya, lazaba k'u sɔrɔ wala lazaba gɛlɛn k'u sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Yukhalifuna an amrihi, o ye fɔɲɔgɔnya de ye, nka ikhtilafu larabukan dɔnbaliya don dɔw fɛ, u t'a fila don ɲɔgɔn na. Ikhtilafu ye fɛn fila don, a bɛ se ka kɛ, wala fɛn saba don, a bɛ se ka kɛ, nka an ma sɔsɔli kɛ, hakililaw de bilala ɲɔgɔn kɔ. Masa o de la n'a Ala ka Ala ko kuranɛ kɔnɔ: ما أنزلنا عليك القرآن ما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. اختلفوا فيه وفوا منا، لكن أما خالفوا فيه، بس خالفوا فيه وبني تايرما، لكن أصني تما، لكن خلافه كلا كوشولا. أصلا لك ما تاسكونو إذا أنت كرنا ما تايرفيو ما نكتا، هذا هو الخلاف. نغنينكو تا e taara moto la o, dɔ taara nɛgɛso la o, dɔ taamana ka taa o, hada huwa al-ikhtilaf. Bon, kuran ayaw minnu nana ka khilafu fɔɲɔgɔnya, olu hakili la a bɛɛ de tɔgɔ ko fɔɲɔgɔnya. Ban fɔɲɔgɔnya bɛ yen, ani n bɛ nin kɛ, a kɛcogow tɛ kelen ye. Fɔɲɔgɔnya bɛ yen, kelen lagosilen don, kelen lagosilen tɛ. Ayiwa, an ma aw ni an ɲɔgɔnnaw bɛ min na sisan diinɛ ko ninnu na, komi i ye min fɔ, ni fɔɲɔgɔnya kɛra fɛn na, kuma kelen kɛra, kuma fila kɛra, kuma saba kɛra masala kelen na, a bɛ na n y'a fɔ o tɛ lebu ye. O kɛra k'a sɔrɔ Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ani sahabaw bɛ ɲɔgɔn kan. Awa, a bɛ dɔ kelen, a ye kelen kelen bɛ sabati a ta kan yan. O la ni fiqh kitabu nana, an dun ko alimamiw ka khilafu fɛn o fɛn kɛra u ka fɔɲɔgɔnyaw la, o bɛɛ lajɛlen sababu de ye k'a fɔ sahaba dɔw de bɛ yen, olu fɔra ɲɔgɔn kɔ. Ayiwa, kiti na wuli yɔrɔ t'o la. Ni sahabaw fɔra ɲɔgɔn kɔ, mun na alimamiw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ? Sahabaw dun de ye alimamiw fɔra ɲɛmɔgɔ ye yan. O la ni dɔnniba bɛ bɛn bɛ nin kan kabini san 1000 sani an ka gurupu in ka bɔ sisan. Minnu bɔra sisan, n'u tɛ mɔgɔba dɔ tun, u tɛ Ala ye bonya min kɛ min ye, u y'o bɛɛ lakari, u bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ ma. O fɛn bɛɛ lajɛlen fɔli bɛɛ ma, o bɛ kana filibantɛya de kan. A bɛ kana fana k'a fɔ jogo min ni silamɛ kan ka mankutu ni a ye, alhaya min al-iman, i ka saamɛ, parce que mɔgɔ bɛ saamɛ ɲɛnama ma cogo min na, i bɛ saamɛ su ma ten. Mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔnɔ, i k'a to yen, i k'a ko to Ala ma. I bɛ se ka min kɛ, i k'a fɔ k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔw gasi la. Wa min bɛ yen k'i tɛ se k'a fɔ f'a ka fɔ karisa y'a kɛ tan, o man ɲi, karisa y'a kɛ tan, o man ɲi. A san 1000 ni mɔgɔ naani de bɛ yen, duurunan ma sɔrɔ. Hali minnu kalanna ni siga t'u la k'a fɔ u sera musahara yɔrɔ ma, u bɛ ninnu de nɔfɛ. I t'u ka wa tɔgɔ, u ka fatuwa si, u ka diinɛ kuma si ye n'u ma ninnu ta de fɔ. O kɔrɔ ye mun ye? K'a fɔ ninnu bɛ yɔrɔ min na, Ala de y'u bila yen. Wa sisan kalan bannen kɔ, an b'a ɲɛɲini ko kalan si donna, kalan si donna min, kalan banna de, kalan de tɛ yen, foyi tɛ yen, foyi tɛ yen tun. Kalan banna de pewu. Kalan banna. Kalan banna. Kalan min bɛ yen sisan o baba, a bɛ se ka kɛ kalo sɔrɔ ɲini kalan de bɛ yen, ani wajuli kalan. O ni kalan tɛ kelen ye. O kalan tɛ yen. Wajulu kalan. Wajulu kalan, kisa fɔ kalan ye, kisa fɔ kalan, kisa fɔ kalan. Awa, kisa kalan ani kalan bɛ yen, olu tɛ kelen ye. Wajulu kalan ni kalan tɛ kelen ye. I bɛ hadisa ta ka yaala n'a ye, ka hadisa kelen fila fɔ, wala hadisa kitabu kelen fila saba, o ni kalan tɛ kelen ye. O ayi, wala kuran tafsir la, a bɛ kuran na ta, a bɛ kuran ta, fɛn caman bɛ kuran na, ko wɛrɛ bɛ yen. Kuran ye fɛn min fɔ, fɔcogo de b'a la. Kuran ye fɛn min fɔ, fɔ waati b'a la. Kuran ye fɛn min fɔ, fɔ yɔrɔ b'a la. Awɔ, fo ka faamu. N'o ma faamu, kuran ma faamu. Yan o tuma san 1000 kɔnɔna na, puisque mankan in ka wuli, a ma mɛn. O ne tɛ mazhabi tigi naani ni mɔgɔ naani, Ala ka hinɛ na, Abu Hanifata, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, mɔgɔ si ma i dafa ninnu na komi a bɛ kɛ sisan cogo min na. Mɔgɔ si ma kitabu dilan kalanbaw la. Tafsiri fɛn o fɛn b'an bolo, a bɛɛ dilanlen bɛ ninnu ka hakilila dɔ kan. Hadisa kitabu fɛn o fɛn b'an bolo, o bɛ dilan ninnu kan. Ɛ, aw bɛna tuma min na, an tɛ se ka farasi ɲuman kelen dilan, an tɛ se ka kuranɛ aya kelen ɲɛnabɔ. Anw de bɛna don an ko kalan ɲɛnabɔra sisan. Kalan ɲɛnabɔra sisan, o ye mira walijidan. Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam, sɔsɔli min a ti don mɔgɔ si la fo Ala k'o barika ban, o de y'o ye. O ni kalan tɛ kelen ye. O yala o tuma mɔgɔ minnu bɛ farali kɛ K'a fɔ ka taqlidul a'immati, limam naani n'o ɲɔgɔnna, k'a fɔ k'olu dulon, ka dulon olu la, k'i ka ala ko minɛ olu la, ko i k'a minɛ ala kira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam, o ye mɔgɔw nɛgɛnni nin de ye. K'a fɔ e ka ala kira ta fɔlen, i bɛ ala kira ta de kɔ, i bɛ karisa ta de kɔ. Sanko min ye alimami Maliki yɛrɛ, i bɛ ala kira de nɔfɛ, i bɛ alimami Maliki de nɔfɛ. Yala alimami Maliki m'a fɔ k'a fɔ ni hadisa sahara, i ka ne ka kuma to yen wa? Alimami Maliki y'o fɔ kɛ, ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'o fɔ. O y'a to kalanba jumɛn bɛ yen, hakilima jumɛn bɛ yen, min yɛrɛdɔnba jɔn bɛ yen, yɛrɛdɔnba jumɛn bɛ yen min ye kuma dɔ e tɛ ɲɔgɔnna fɔ? O tɛ yen. O ye kura de ye. N'a a fɔ, o ye majigin ye, a kan ka fɔ. Lakin hali n'a sɔrɔ a bɛ hadisa dɔ fɔ yan wa, e de bɛ se k'o jira wa? Bon, ninnu a ko ka gɛlɛn kojugu. Mɔgɔ de b'a fɔ la ya'rifuna, ayiwa, min al-ilmi illa ismahu, u bɛ min dɔn dɔnni na, dɔnni tɔgɔ, wala min ad-din illa rasmahu, diinɛ taamasiyɛn, u b'o de dɔn. N'o tɛ, diinɛ kalan yɛrɛ, o tɛ yen. N'i y'a lajɛ hali université la bi, a tɛ yen, a tɛ yen fiyewu. Diinɛ kalan? Diinɛ kalan tɛ yen. Diinɛ kalan min bɛ yen, i bɛ yɔrɔ dɔ de kalan. Min b'i kalan n'a y'a ka université dɔn, n'a b'i balo, n'a b'i sara, o hakilila ye min ye, i b'o de ta. Yani e k'a dɔn k'a fɔ nin ye hakilila dɔ de ye, nka hakilila wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ, u tɛ ɲɔgɔn bila. Nka ni e sinna k'o ta k'o de ye ko bɛɛ, i filila, i filila. Madrasa, Ibn Abbas ka madrasa tun bɛ yen, Seydina Ali ka madrasa tun bɛ yen, Abdullahi ibn Mas'ud ka madrasa tun bɛ yen. U ma ɲɔgɔn bila yɔrɔ caman wa? Jɔnni ko jɔn ta ma k'o ye nkalon ye? Jɔnni ko jɔn ta ma wajibi f'i k'o minɛ? O tɛ yen. O tuma, min b'anw bolo, an bɛ se k'a fɔ de lahum qulubun, laysa lahum qulubun ya'qiluna biha, hakili dusukun tɛ yen n'i bɛ hakili ni a ye, aw adanun yasma'una biha, tulo fana tɛ yen u bɛ mɛnni kɛ ni min ye. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Nin ye masiba belebele de, parce que ni hadamaden ni dusukun tɛ yiri kɛ ka ban, foyi ma ɲa. Ayi wa, min bɛ yen sisan, o ye ko wɛrɛ de ye, ani kalan tɛ kelen ye, ani ala sira tɛ kelen ye. Ni mɔgɔ min ma kalan, n'i bɛ siran ala ɲɛ k'a fɔ ala b'i ɲininka, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Wallahi, b'i ka kuma cogo dɔn. N'i y'a dɔn fana k'a fɔ sufɛn sufɛn bɛ hadamaden don jahanama na, nɛn de y'a la belebele ye kosɛbɛ. I b'i kuma cogo dɔn. N'i b'a dɔn fana k'a fɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Olu ye mɔgɔw ye, u tɛmɛna, u ye min kɛ, o y'u ta ye. Aw fana bɛna min kɛ, o fana y'a ta ye. U tɛ aw ɲininka fana mɔgɔ ninnu ye min kɛ. Ne m'a dɔn mɔgɔ bɛ nɔrɔ mɔgɔ la cogo min na. O e ta tɛ minɛ ka d'a ma. N'ale ta ye kojugu ye, a fatura kaba, a bɛ ala de bolo. Ala ye laadili ye, a tɛ k'a ɲina ma, a tɛ ɲina. E tɛ se ka sigi ka wuli n'i m'olu tɔgɔ fɔ. E yɛrɛ m'a dɔn o ye ala ka labila ye, o ye labila de ye. Wala iyazu billah, dusukun yeli burukuri de b'o kɛ. Yan diinɛ faamuni kuranɛ ni hadisa la, k'a fɔ i bɛ se ka diinɛ faamu a kɔnɔ komi an b'an yɛrɛ nɛgɛ cogo min na, o ye nkalon de ye, o ye yɛrɛ nɛgɛ de ye. Diinɛ tɛ se ka dɔn ten fiyewu k'a fɔ fo fiqhu. Fiqhu de ye min ye, hadisa bɛ yen, kuranɛ bɛ yen, kuranɛ kalan bɛ yen, hadisa kalan bɛ yen. Ninnu fila de bɛ, dɔnnibaaw fana ka kuma bɛ yen. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas, o ye hadisa ye. Idan o tuma, ni ala ko wala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wala ni ala kira ko sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya, dɔnnibaaw de, awa, nabi ɲumanw tiɲɛ tabɔ ye. O tuma, u jɔyɔrɔ ye mun ye sisan? Fɛn dɔ bɛ yen, ale ka hadisa m'o lase ka kɛ komi fɛn bɛɛ bɛ hadisa kɔnɔ, komi a b'an bolo cogo min na. N'i ko qala rasulullah ka kuma banna ye, a ma ban dɛ, a ma hali daminɛ. I b'a fɔ mɔgɔ de ye kunfin de ye k'a nɛgɛ ni hakilila dɔ ye, i b'a fɔ ka hakilila dɔ ye sabati, puisque ala kira t'a fɔ tun sallallahu alaihi wasallam ko ne ma nin fɔ. E bɛ sin k'a fɔ ala ko ten, ala ko ten. N'i y'o fɔ mɔgɔ ye ka ban, a bɛ dalen n'ale tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ala ko ten, est ce que ala y'a fɔ e ta in de kosɔn? Ala y'a fɔ nin de kama wa? O t'o dɔn. E b'a fɔ ala ko ten, i b'i ni dɔngɔ de kɛ n'a ye. I b'a fɔ ala kira ko sala, o ɲɔgɔnna caman bɛ yan fɛ sisan. I b'a fɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, nka hakilila dɔ de bɛ e bolo, e b'o kɛ n'a ye, e b'a kɛ o de ye k'a sɔrɔ ala kira ma ko ye. O tuma, ala kira ko sallallahu alaihi wasallam tan, ni mɔgɔ bɛ nin fɔ, i ye nkalon da ala kira la sallallahu alaihi wasallam. Fɛn harabuni wala fɛn dagali. A bɛ Ala de bolo, mɔgɔ tɛ se ka kɛ. Yani fiqhu de ye faamuya ye. N'i ye Kuranɛ kalan k'a tafsir masalan, n'i ye hadisa kalan k'a faamu, bon, o hadisa kalan in n'o tafsir in filan bolo cogo min na fana, o fana tɛ o. N y'a denmisɛn faamuya de ye a kosɛbɛ. Ani n b'a fɔ n ka teliya ka kɛ kalanba ye. Ne tɛ hadisa kalan tɛ nin ye. O e bɛ Muslimu ta sisan, hadisa kelen, fila fila, Ala kɛra kota sallallahu alaihi wasallam. O dɔw de taara nan ka so ko ayiwa, ale donna n ka so, a y'a ye dɔ bɛ duwawu kɛ la, ko a y'a bolo kɔrɔta, a bɛ duwawu kɛ, ko hali Ala kɛra y'o kɛ wa? Ah, n ko ne tun tɛ yen, ne tun tɛ yen, i fana tun tɛ yen. Nka n'i ko Ala kɛra ma nin kɛ, a y'a nakari de k'a fɔ a y'a bolo fila kɔrɔta duwawu kɛ la. Ko yalima Ala kɛra y'o kɛ wa? Ko ale ko ale ko de Ala kɛra y'a kɛ wa? Ne ma kuma min kɛ, ko Ala kɛra ma nin kɛ sallallahu alaihi wasallam. E k'o lajɛ, waati foyi fana dɔn nin dama kɔ. I bɛ yaala ni nin ye, n'u ye fiɲɛ fɛn min ye, n'olu yɛrɛ hakili la n'o ye fiɲɛ. U ka kalanbali de ka farin ta, kalanba tɛ nin kɛ abada. Bon, o n'o ɲɔgɔnna caman sisan, o bɛ kɛ diɲɛ wuliko ye ka sɔrɔ foyi yɛrɛ tɛ. Ala kɛra y'a tɛgɛ kɔrɔta duwawu la hakɛ min na, mɔgɔ tɛ se k'o fɔ. Ni dɔnnibaa dɔ sɔrɔla n'o m'a ye, o fana b'a fɔ de ne tun m'a ye, wala hadisa min y'a fɔ n ye, o ma saha ne bolo, o kama n tun bɛ baara kɛ n'a ye. Lakin n'a yera tuma min na, mɔgɔ tɛ o. Sisan yɛrɛ, silamɛ nafa tɛ ninnu na. Ala ko k'a jira k'a fɔ fiqhu de ye ɲinifɛn ye. A fɔ Kuran na: falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Jamakulu tun ka bɔ silamɛ kulu bɛɛ lajɛlen na ka taa dɔnni ɲini. A ko liyatafaqahu fi ddin. Yana o tuma an y'a dɔn fiqhu de lase yali u ka faamuya sɔrɔ Ala ko la. Yatafaqahu fi ddin, o ni n taara Kuran tafsiri kana tɛ. I bɛ Kuran tafsiri kana, i tɛ se k'i ka sali dilan. Ani n ye Bukhari kalan k'a durusi, wala n ye Muslim kalan k'a durusi, wala hadisa wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i bolo, ni diinɛ faamuya tɛ kelen ye. I b'a tiɲɛ yɛrɛ de. Ani Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Ala mana hɛrɛ laɲini ni mɔgɔ min ye, a b'a tigi faamuya diinɛ ko la. Faamuya min bɛ kɛ ni mun ye? Yan an y'o de to yen sira surunya kama, ka sira surunya fo ko tiɲɛna. Yala an ka se k'a faamu sira telen fana, an sago don an ka kɛ dɔnnibaaw dɔ ye, an sago don an ka kuma komi dɔnnibaaw bɛ kuma cogo min na, an ka mɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan k'olu k'an batobɔ ye komi dɔnnibaa sɛbɛw Ala y'a di olu ma cogo min na, puisque olu m'a ɲini. Mais an ko an k'a ɲini ni kalan fitinin de, a ti ɲa, a ti ɲa ni fitina tɛ. Fiqhu tɛ se ka kɛ ni Kuranɛ kelen, fiqhu tɛ se ka kɛ ni hadisa kelen. Mɔgɔ mɔgɔ b'o o jigi, o tigi ye filibantigi ye. Mɔgɔ minnu de labanna ko dɔw kama, ta'addaw atwarahum, u tɛmɛn'u hakɛw kan, wa saru yatakallamuna fil ahadith, u bɛ kuma hadisaw la, wala ya'rifuna shay'an min awarid an-nusus. Nasi minnu yɛrɛ bɛ yen, a kɛra Kuranɛ aya ye wala a kɛra hadisa ye, cogo minnu bɛ don Kuranɛ aya kɔnɔ, cogo minnu bɛ don hadisa kɔnɔ, a kuma yɛrɛ fɔcogo la, ni kuma kelen, kalima kelen bɛ se k'a yɛlɛma, kuma fɔcogo bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ. Ani aya wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ka kan ka don na, ani hadisa wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ka kan ka nin la, olu bɛ i bɛ hadisa kelen de ye tan, i bɛ tɛmɛ o fɛ. Yani masalan, o misaliw ka ca kojugu waati kama. Wala ni Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam, n'a ye n'a tun ye rakaat alfajiri, fajiri sali, a bɛ da a kirin kɛrɛ kan. N y'a ye misiriw la, olu ni rakaat alfajiri sali, f'i ka da de kosɛbɛ. F'i k'i da. Fo i ka da dɔɔni. Ko Ala kɛra tun bɛ sali a rakaat alfajiri, n'a tun y'a sali k'a bɛ da ala shiqqihi al-ayman. Olu m'a faamu fiyewu. N'i ye kalanbaliya ye ka kalan ta ka sɔrɔ karamɔgɔ t'i la, parce que karamɔgɔ bɛ mɔgɔ min na, i tɛ nin fɔ. Tiɲɛ don, ni rakatul fajiri selila, f'i bɛ da dɛ i kini kɛrɛ. Bɛ da kini kɛrɛ kan. Ko Ala kɛra tun b'a kɛ. Ala kɛra tun b'a kɛ. Ala kɛra tun b'a kɛ, Ala kɛra tun b'a kɛ. Kalan yɛrɛ la, hal ya'ummu aw la ya'ummu, o bɛ labɔli kɛ wala a tɛ labɔli kɛ? Hal yakunu mutlaqan aw la yakunu mutlaqan? Ko wɛrɛ de bɛ yen ni nin tɛ o. O n'o ɲɔgɔnna caman. A bɛ kɛ fana ko Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ye sali dɔw kɛ, ko a ye jalsatul istirahati kɛ. Jalsatul istirahati kɛ, n'a ye arakan kelen kɛ, a ka sigi. Sani n'a ye arakan fila kɛ, y'a dɔn tahiya bɛ kɛ. N'a ye saba kɛ, k'a ka sigi k'i lafiɲɛ bɔ. Ala kɛra tun b'a kalan, o kalan ni sɔrɔ minnu ye, ani Ala kɛra tun bɛ wadu min na sallallahu alaihi wasallam o waati la, f'i k'o lajɛ. E taara i ta kalan ni inna a'tainaka ye, i taara kalan ni qul huwa Allahu ye, i taara kalan ni wadduha wal layli idha saja, i sigira ko fo bɛɛ ka sigi. New York, ne y'a ye mɔgɔ dɔ kɛlen bɛ ka mankan bawuli nin n'a ka misiri kɔnɔ, fo ni arakan kelen sali i ka sigi de ko Ala kira de ko ten, sallallahu alaihi wasallam. Ko mun bɛ ɲɛnabɔ nin na? Wa nin tigilama bɛ sɔn ka mɔgɔ faga nin kama, a bɛ sɔn ka misiri bila nin kama. Ni kalan kɛra tan, diinɛ tiɲɛni tiɲɛni bɛ diinɛ na sisan, nin kalanbaliya in de don. N'a fɔra k'a fɔ la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, mɔgɔ min sali t'i ye n'i ma alifatiha kalan, bon ka t'o kɛ mɔgɔ bɔlen t'a la, cogo si bɔlen t'a la, o tuma fo e ka jɔ a ka fatiha kalan. A ne ko n'i jɔra, i b'u ɲininka sa kɛ, yala o tilala wa? Dɛsɛ bɛ biri cogo di k'a sɔrɔ ma tila? Est ce que bɛɛ bɛ se ka fatiha kalan? I bɛ mɔgɔw ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, u bɛ nin fɔ, nka u bɛ tila ka sali dɔw kɛ, u tɛ jɔ yɛrɛ, u bɛ fatiha wala dalen na fɔ yɔrɔ min na, u bɛ sɔgan tugu a la. Diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, hali minnu ko k'a fɔ u bɛ mazhabi in na, mazhabi ko de don, mazhabi ko de don. N'o tɛ k'a fɔ sali kɔni fatiha kalan tɛ alimami kɔfɛ mɔgɔw kan, o tɛ hita, o tɛ yɔrɔ jan yɛrɛ. Nka e ka kɛlɛ kɔ, o bɛ yɔrɔ jan de ye. O tɛ yɔrɔ jan. Ayi. Alimami kɔfɛ mɔgɔw n'a ma fatiha kalan. N'a ma fatiha, ko wajibi don a ka fatiha kalan. Alimami bɛ jɔ min kɛ, n'a fɔra Ala kira sallallahu alaihi wasallam, n'a tun ye kibaru bila, a bɛ da de dɔɔni. N'a tun ye fatiha kalan, a bɛ da de dɔɔni. Alimami dɔw de ko, o tɛ malikiya yɛrɛ dɛ, k'a fɔ ni alimami kɔfɛ mɔgɔ sera ka fatiha kalan o daden in kɔnɔ, k'a ka ɲi, mais mɔgɔ m'a fɔ wajibi don. Bon, la salata liman lam yaqra bi fatiha al-kitab, comme olu ma dɔwɛrɛ, u bɛ girin n'o ye k'a fɔ o tuma n'i ma fatiha kalan, i ka sali tiɲɛna. Yala o tuma na sisan, a kɔrɔ de ye ma la yatimu al-wajibu illa bihi fa huwa wajibun. N'a kɛra wajibi ye, a bɛ kɛ wajibi ye alimami fana ka jɔ f'a ka tila. Alimami bɛ se ka dɔn cogo jumɛn na ko alimami kɔrɔ mɔgɔ tilala fatiha la? O tuma o ɲininkali tɛna sali tiɲɛ. Ayi, o tɛ tiɲɛ kɛ. N'a kɛra wajibi ye, a bɛ tiɲɛ cogo di? N'a kɛra wajibi ka kuma, o tuma a tɛna sali tiɲɛ. Yala o tuma ni a kɛra wajibi ye alimami kɔfɛ mɔgɔw kan, alimami kɔfɛ mɔgɔ, alimami ka jɔ f'a ka fatiha kalan, o fana bɛ fara sali faridaw kan. Ne o ye wajibi de ye. O ne ko wajibi don alimami kɔfɛ mɔgɔw kan, yala o kɔrɔ de ye ta wajibi don alimami kan a ka jɔ, o kɔrɔ ye dɔ fara sali faridaw kan. O dalilu t'i bolo ko de. O kɔrɔ de ye ni mɔgɔ min nana sɔrɔ alimami bɛ rukuyi la, ni Alahu akubar kɛ ka don alimami nɔfɛ, k'i ye rukuyi sɔrɔ, o kɔrɔ ye ko i ma foyi sɔrɔ, i bɛ arakan sara. N'i y'o arakan sara kuma bangenen na, i ka sali tiɲɛnen don. Nin kuma ninnu de bɛ ka mɔgɔ bɛɛ ɲami don o don, kuma kura don o don, hadisa ninnu bɛ fasani fasani kura la. O kɔrɔ de ye an ye dɔnnibaaw ka sira bila, n'o tɛ kitabu ninnu de y'an bɔ nin na. O wa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, yɔrɔ o yɔrɔ ni fanga bɛ ɲɛmɔgɔw la yen, o b'a sɔrɔ mazhabi dɔ de bɛ yen. Jamanaw bɛ yen, u tɛ sɔn abada ka kiti tigɛ fiyewu illa bil mazhabi sa'i fi tilka albilad. Mazhabi min b'o dugu ninnu na, i bɛ fili. Masalan, mazhabi dugu jamana bɛ yen, i tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ illa bil mazhabi alhanbali. Kosɛbɛ, yɔrɔ bɛ yen, i tɛ se ka kuma si fɔ illa bil mazhabi shafi'i. Dɔwɛrɛ bɛ yen, i tɛ se ka kuma si fɔ illa bil mazhabi hanafi. O bɛ yen, mais anw ta fɛ, bɛɛ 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 ye dɔnnibaa ye, bɛɛ ye mujtahidu ye. O tuma fɛn bɛɛ bɛ fɔ. I ye lamɛnni kɛ, i kɔnɔ bɛ gan. Mɔgɔ min kɔni ma kalan bi, alhamdulilah, an bɛ dugawu de kɛ, Ala k'i ni mɔgɔ ɲuman bɛɛ. N'o tɛ, i ka bato kɛ cogo yɛrɛ, a ɲɛsi t'a la. Don o don kuma kura, don o don Ala kɛra kota fɛn o fɛn ka kitabu yɛrɛ fɔ tun, o gɛlɛyar'u ma. N'o tɛ, kalanbaa ta, Ibn Taymiya ta ye kitabu de fɔ, a ye dɔnnibaaw de fɔ, a ye sɛbɛnw de fɔ. Ibn Qayyim ye kitabu de fɔ, a ye dɔnnibaaw de fɔ. Dɔnnibaaw dɔnnibaa na bɛ, mais n'i ye ɲininka hali kiti ci na ka ban, kira ko tan. N'i ye ɲininka fɛn ci na, kira ko tan. E tɛ kira ko tan tɛ o, kira ye dɔwɛrɛ fɔ. N'i tɛ janfan kɛ, mazhabi min fana bɛ yen n'a bɛ baara kɔ, ko dɔw bɛ yen, masala dɔw bɛ yen, n'i ko b'olu wuli jamana in kɔnɔ, o kɔrɔ kɔni de ye n b'a fɛ ka silamɛw fitina. Fɛn min bɛ yen san 1000 ni kɔ, masalan, n'a kɔrɔ yɛlɛkan bɔlen sali la, a bɛ sali tiɲɛ, a bɛ sali tiɲɛ wala a tɛ sali tiɲɛ? Ne ko a tɛ sali tiɲɛ, parce que anw ka sali tiɲɛ fɛnw b'a danna, o tɛ yen. Bon, ne taara mazhabi wɛrɛ la, mɔgɔ dɔ ye ne ɲininka sisan arajo la, ne ko n ko a bɛ sali tiɲɛ, a b'i ka sali tiɲɛ. N ye mun fɔ? Parce que nin kan ka fɔ wa? Kabali kɛlen don k'a fɔ nin ka mɔgɔ ka nin fɔ. Nin dɔnnibɔ bɛɛ lajɛlen ka kuma bɛ yen nin yɔrɔ la, nka minnu b'a fɛ k'a ɲami, olu kɔni n b'a kan su ni tile, u bɛ ka mɔgɔw ta dɔn tun. tɛ se ka min kɛ. N'i ko qabla, dɔ b'a fɔ ko nin ye qabla baara kɛyɔrɔ ye. N'i ko baara kɛyɔrɔ, u b'a fɔ ko nin ye qabla kɛyɔrɔ ye. N'i ko kuma, u bɛ taa fɛn dɔ fɔ, kitabu tɔgɔ tɛ yen ko kira ko tan sallallahu alaihi wasallam, kira ko tan sallallahu alaihi wasallam. O tɛ daga bɛɛ ye, o tɛ daga bɛɛ ye. Mun na i bɛ pan ninnu kunna? Ninnu nana de ka kɛ wasita, u batu tɛ o, ka to kɛ i n'a fɔ batu don, ka kɛ komi n'u ni ala kira ta, n'u ni ala kira ta fɔra ɲɔgɔn kɔ sallallahu alaihi wasallam. Mɔgɔ wɛrɛ de b'o dɔn, e tɛ o, e tɛ, ne tɛ. Wajibi don an ka tugu dɔnnibaw kɔ. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yani o tuma la, قال ابن وهب: كل صاحب حديث لا يكون له رأس في الفقه لا يفلح أبدا. يعني fɛn o fɛn, hadisa tigi o hadisa tigi, ni fiqhu ni kalan hakɛ t'a bolo fiqhu kalan na, a tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ abada. Ibn Uyayna ko: الحديث مضلة إلا لأهل الفقه. Yani ko hadisa ye fili fɛn de ye, filiba fili de don fo mɔgɔ min bɛ fiqhu dɔn, parce que i t'a dɔn i b'a kɛ min ye. ومعناه أو أن الحديث كالقرآن الكريم في أنه قد يكون عام اللفظ خاص المعنى، وقد يكون العكس، يعني عام المعنى خاص اللفظ، ومنه ناسخ ومنسوخ. يعني يكون حديثين أبنا في القرآن بيشوف بنا، i bɛ se k'a fɔ lafzu amu b'a la. Lafzu amu, n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na. Lafzu b'a la, a bɛna na cogo la, a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ, komi an ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ, lakin maana na khasun, dɔ b'a la, dɔ t'a la. Ani n'a fɔra masana hadisa kullu bid'atin dalalatun, a labɔlen don, nka tiɲɛ na kalanbaaw fɛ, dɔ b'a la, dɔ t'a la. Yɔrɔ dɔw la, a bɛ ko lakisi ye, maana labɔlen don, lakin lafzu kɛrɛkɛrɛlen don. Awa, dɔ fana b'a la, o ye nasiku ye, dɔ fana b'a la, o ye mansuku ye. Hadisaw bɛ ta cogo min na, fihi nasakh wal mansukh, kadhalika alquran alkarim fihi nasakh wal mansukh. Hali n'a y'a sɔrɔ an b'a mɛn kɔsa ninnu na k'a fɔ nasakh wal mansukh, k'a fɔ kuranɛ na fɛn tɛ yen min ye kuma buruku k'ala ka kuma kɛ komi danfɛn, i bɛ kiyasu kɛ danfɛn kan, ko ala man kan k'a fɔ nin bɛ kɛ, a ka tila k'a fɔ nin tɛ kɛ. Jɔnni y'o fɔ? Nasakh wal mansukh bɛ diɲɛ kitabu bɛɛ la, a bɛ awa hadisa kitabu bɛɛ la, a bɛ kuran tafsiri bɛɛ la, a bɛ lusulu kitabu bɛɛ lajɛlen na. Sisan ne o bɛna kɛ fili, mɔgɔ yɛrɛ kan k'a dɔn o waati la k'a fɔ namara b'i ka kuma na. San 1000 kɔ, kalan si tɛna kɛ tun sariya kalan kɔnɔna min ma tɛmɛ, kalan si tɛna kɛ sariya kalan na min dɔnbaa ma tɛmɛ. An tɛna se ka sariya dɔn cogo si la fo mɔgɔ minnu tɛmɛna, olu ka kitabu. An bɛ fɛn o fɛn kɛ sisan, n'i kalanna cogo o cogo, i bɛ fɔlɔmɔgɔ ninnu ka kuma de lakali. Ɛ, kitabu si tɛ olu la min ye nasakh mansukh nakari k'a fɔ a tɛ yen. Sisan e bɛna k'a fɔ nasakh mansukh tɛ yen, k'o ye fili ye, ko wari ni ala ye kuma fɔ, a man kan ka wuli ka bɔ yen. Jɔnni ko a y'a wuli ka bɔ? Kiti dɔ de bɛna waati dɔ kama, kiti bɛna waati dɔ kama, ala yɛrɛ bɛna kiti wɛrɛ bila o nɔ na. Kiti dɔ bɛna ala kira fana fɛ sallallahu alaihi wasallam hadisaw la, a bɛ waati dɔ kama, cogo dɔ kama, a bɛna dɔ wɛrɛ bila a nɔ na. Fɛn dɔw bɛ yen, a bɛ hadisa la, lakin lam yashabu amalun, baara ma tugu a la, u b'a fɔ olu ma waqatu halin la ta'um. Yani o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen. Ni mɔgɔ min n'i bɛ don kuranɛ kɔnɔ, n'i bɛ don ala kira kuma kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam, k'i bɛ kiiri tigɛ, k'i bɛ a ɲɛfɔ, a k'a sɔrɔ i b'olu dɔn. N'i t'olu dɔn, wa fɛn caman bɛ yen min bɛ fara ninnu fana kan, n'i t'olu dɔn, a man kan i ka kuma na, parce que i ni kunfin bɛ ka kan. Fiqh dɔnnaw de b'o dɔn, bi khilafi man la ya'rifu illa mujarrad al-hadith. Amma n'i bɛ hadisa dama de dɔn ten, dɔw b'o jateminɛ ko i ye hadisa dɔgɔya, dɔw y'o jateminɛ k'a fɔ jɔnni ye hadisa dɔgɔya. Hadisa ye de bɛna kuranɛ kɔfɛ mubasharatan, lakin hadisa ye mun ye? E hadisa ye, e sago ye hadisa kelen min ye, o de don wa? O tɛ. O hadisa kalan de bɛ yen ni hadisaw bɛ dɔn o ye, kalan de bɛ yen ni hadisa tigiw bɛ kuma ni o kalan kɔnɔna ye. Ni e t'o dɔn, e bɛna fɔ hadisa kelen, hadisa fila, n'o kɛra an ka diinɛ ko bɛ kɛ cogo di? O diinɛ tiɲɛnen de. Fa innahu yadil, ni mɔgɔ min y'a kɛ ten, mujarrad hadisi, kalan wɛrɛ tɛ yen fiqh la, i bɛ fili. Kama waqa li ba'd mutaqaddimin muhaddithin بل ومتأخريهم، وقد رأينا فتاوى كثيرة، وما زالت هذه الفتاوى الغريبة تصدر من حين لآخر من الذين يدعون معرفة الحديث. ولا دوننا fɔlɔ, siga t'a la, n'i ye kitabu lajɛ, olu ye mɔgɔ fɔlɔ dɔw ye, nka k'a fɔ hadisa bɛ se ka dalilu bɛ se ka ta hadisa kɔnɔ mubasharatan, bɛɛ bɛ se ka kɛ, a kɛra u ye mɔgɔw bila masala dɔw la. Yani dɔw bɛ yen fana sisan yɛrɛ fana. O ye hadisa ko ye k'a kɛ komi u bɛ hadisa lapasa de k'a fɔ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw ma hadisa bonya, o de y'a kɛ. Fiqhu bɛɛ lajɛlen bɔra hadisa kɔnɔ. Fiqhu si tɛ yen min ma bɔ kuranɛ kɔnɔ, e de b'a faamu. Wa tɔɔrɔ de la k'a fɔ sisan masala dɔ bɛ yen, zakatul huli, muso ka masiri ka jaka bɔ a la. Ni fiqhu kitabu la ani mazhabi so caman na, jaka tɛ nin na maa d'a ma ni muso b'a don a fari la. U ko ko aa, ko jaka b'a la. U taara dulon hadisa dɔw la, hadisa min ni i b'o fɔ f'i ko o dɔra, o fɔra ka da min kan, o fɔra waati min na, o fɔra mɔgɔ min, f'i ko bɛɛ lajɛlen dɔn, i ka sɔrɔ k'a fɔ ko jaka bɛ muso ka masiri la. A tigiw bɛ yen, u b'a fɔ ko hadisa dɔnnaw don, hadisa dɔnnaw don, nka fiqhu dɔnnaw tɛ. Maa a bɛ komi wari minnu b'an bolo nin ye, an ka sefa ninnu ani dolariw ani euro. Mɔgɔw bɛ yen, dɔnnibaa dɔw bɛ yen ko hadisa dɔnnaw don, u ye fatuwa bɔ k'a fɔ jaka tɛ ninnu na. Ne y'a kitabu kalan ko fatuwa ko jaka tɛ ninnu na fiyewu, ko jaka bɛ sanu yɛrɛ ani wari yɛrɛ, ko Ala y'o de fɔ, ko Ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam, ko ninnu to yen. Nin ye kuma kabakoma dan ye. Mais u bɛ hadisa ninnu de fɔ k'a k'u dalilu ye. O kɔrɔ de a ye hadisa dɔ fɔ, lakin Ala ma fiqhu dɔnni di a ma. Nin n'a ɲɔgɔnnaw ka ca, n'an k'an b'u fɔ a ka ca kosɛbɛ, lakin komi waati tɛ o la. A kɔrɔ de ye tan k'a fɔ mɔgɔ minnu hakili la k'a fɔ fɔɲɔgɔnya minnu bɛ fiqhu kitabuw la, o ye fiqhu kitabuw yɛrɛ de ka nidungɔ ye, o y'u sago baara de ye, u tɛ hadisa bonya. O de kama o ye nin fɔɲɔgɔnya kɛ. N'i ye hadisa minɛ, n'i y'a kɛ ni hadisa ye, fɔɲɔgɔnya tɛ yen. An b'a jira o tɛ tiɲɛ, o ye nkalon de ye. Fɔɲɔgɔnya o fɔɲɔgɔnya bɛ fiqhu kitabuw la, a fɔɲɔgɔnya lasili sɔrɔla hadisaw de la. Yani o tuma bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ mujtahidu ye, كالإمام مالك أو كالإمام أحمد بن حنبل أو كالإمام أبي حنيفة أو كالإمام الشافعي رحمهم الله سبحانه وتعالى. وهذا غريب وتسكك mɔgɔ min mana wele k'a fɔ i bɛ kɛra mujtahidu ye, ayiwa, i hakili tiɲɛna, wal-iyazu billah, parce que i bɛ fɛn na, i tɛ fɛn min dɔn. أنا كتاب في مصباح الفقيه مع نصه: من لم يكن مجتهدا فالعمل منه بمعنى النص مما يحصل. Yani ko mɔgɔ min ma ni mujtahidu tɛ ka baara kɛ ni nasi ye, o de nasu huwa alquran wa nasu huwa alhadith, k'a sɔrɔ i ma segin ka taa dɔnnibaa dɔ ma, mimma yahzul, o ye fɛn ye a kabalen don. وبذلك صرح أبو عبد الله حيث قال ولا يجوز بالحديث العمل ومثله القرآن فيما نقلوا لكل شخص ليس بالمحرر علم الأصول وعلوم الأثر والنحو واللغة والمعاني والصرف والبديع والبيان والفقه أي فروعه الشوارد وكل ما له من القواعد. قلت: وعالم بذا مجتهد وغير عالم به مقلد. Ninnu de ye kalan ye, ninnu de ye kalanbaaw ye, ninnu de bɛ hadisa kuranna kima dɔn, ninnu de bɛ hadisa kima dɔn. A ko a haramuyalen don mɔgɔ k'a fɔ i bɛ baara kɛ ni hadisa ye ka mislu alquran, ka baara kɛ ni kuranna fɔra fima naqalu, mɔgɔ ye laysa bil muharrir ilm al usul, n'a tɛ ilm al usul dɔn wa ulum al athar ani hadisa dɔn, o fana dɔn de f'a k'o dɔn, a n'a ka darabukan yɛrɛ dɔn ka s'a a dan na, komi mɔgɔ tɛ se ka kuranna nani bil lughati al arabiyya ni darabukan de ye. Ala kɛra fana a kumana bilisanin arabiyyin mubinin, a kumana ni arabukan de ye. O tuma ni e t'o dɔn, ne k'i b'o ka kumaw ta k'i bɛ dalilu di k'i n'o ye, mɔgɔ t'i n'o cɛ, i b'i yɛrɛ nɛgɛ. O tuma nahawu ka dɔn, lugha ka dɔn, maani ka dɔn, sarfu ka dɔn, badiyu ka dɔn, bayani ka dɔn, wal fiqh, fiqh fana ka dɔn sani ka dɔn kuranna ni hadisa kɔnɔ. Fiqh dɔnni min fana don, furu'uhu shawarid, a bolo fara minnu bɛ yen ni bɛɛ t'o dɔn, a ka sɔrɔ i b'o dɔn, ani qawaidul fiqh, qawaidul fiqh fana bɛ yen i k'o dɔn. Awa, fiqh bɛ yen, qawaidul fiqh bɛ yen, fiqh bɛ yen, usulul fiqh bɛ yen. Wa bi kalan na dɔnnen tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ, k'a fɔ u b'a fɔ nin de ma usulul fiqh, k'a fɔ u b'a fɔ nin de ma qawaidul fiqh. Caman bɛ ka mankan ci a kɔnɔna na, a tɛ ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Wajibi dun don, n'i y'a kalan bolo fila, u tɛ kelen ye, f'i ka kelen kelen bɛɛ dɔn. Qultu, dɔnniba in ko wa alimun bila mujtahidun, dɔnniba min bɛ nin dɔn, u bɛ o tɔgɔ de ko mujtahidun. Mujtahidu ye siya caman de ye. Mujtahidul mutlaq bɛ yen, o ye imam Malik ni Shafi'i ni Ahmad bin Hanbal ni Abu Hanifa. Mujtahidul muqayyad bɛ yen, mujtahidul madhhabi bɛ yen. O tuma f'a ka sɔrɔ i y'o dɔ la kelen ye. Awa, n'i y'o dɔ la kelen ye, i bɛ se ka kuma awa fil hadith. O i bɛ se ka kuma fil Qur'an, parce que Ala ye i sera martaba min na, i bɛ se k'o kɛ. Nka mɔgɔw bɛ siga t'a la, u sera nin martaba ma, nka u tora u ka mazhabi kɔfɛ. An bɛ se ka dalilu bangenen min di o la, i ka Ibn Taymiyyah rahimahullah, i ka kitabuw lajɛ, Ibn Qayyim, i ka kitabuw lajɛ, i t'a sɔrɔ kelen bɛ yen n'a bɔra Ahmad ibn Hanbal kɔfɛ k'a fɔ u y'u xataw komi anw b'a kɛ cogo min na, u b'u ka kuma kɛ fili ye ko ka da kuranɛ ni hadisa kan. A tɛ yen. U bɛ fɛn o fɛn kɛ, u b'a kɛ, ayiwa, u ka mazhabi kɔnɔna de la. Ahmad bin Hanbal a bɛ kiti tigɛ illa idha kana, ayiwa, huwa al-madhhab as-sa'id fi al-madhhab al-hanbali. Wa Ibn al-Qayyim, o fana bɛ ten. Idan o ɲɔgɔnna caman bɛ yen. Dɔnni o dɔnni tun bɛ sani bi ka se, a bɛɛ tun bɛ ten. وقال في مراقي السعود في مرحلة التقليد، مراقي السعود لا سيدي عبد الله العلوي من فوق تقريبا هو التزام مذهب الغير بلا علم دليله التي تأصل، التزام غير ذي اجتهاد مطلق وإن مقيدا إذا لم يطلق. التزام مذهب الغير، o de ye taklidu ye, ka dɔnnimaa dɔ ye kuma dɔ fɔ e ye, i k'a minɛ ten. Komi arisala b'an bolo, an ye arisala kalan. Arisala ko koli bɛ wajibiya nin na, arisala ko sali bɛ tiɲɛni nin ye, arisala ko ni nin kɛra, i bɛ suyudu baadi kɛ, arisala ko ni nin kɛra, i bɛ suyudu qabli kɛ, arisala ko ni nin kɛra, suyudu t'i kan, arisala ko ni nafolosiya b'i bolo, jaka t'i la. O de y'anw ka kuma ye, an bɛ kuma ni o de ye. Labudda fana an bɛ hadisa sɔrɔ min b'o girinya, an bɛ sɛbɛ dɔ ka baara sɔrɔ min b'o girinya, a si ma taa kun fɛ yan. O tuma ni mɔgɔ min ye iltizam madhhabil ghayri ka sɔrɔ i m'a dɔn a y'a bɔ yɔrɔ min na, u b'a fɔ o de ma muqallidu. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ mujtahid ye, wajibi don i ka kuma ten, fo n'i kɛra mujtahidul mutlaq ye. Mujtahidul mutlaq dun tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi. Mɔgɔ t'a fɔ k'a fɔ dɔ ye mujtahidul mutlaq. Kullu mujtahidin n'a sɔrɔla huwa mujtahidun wa muqayyadun. في مرتقى الوصول وفنا اللي سول كتابه ده إلى علم الوصول، أضافوا فغير ذي العلم من الأنام يقلد العليم في الأحكام. Mɔgɔ mɔgɔ ma se nin dɔn ninnu ma, danfɛnw na, wajibi don i ka dulon dɔnnibaa dɔ la kitiw la, sariya kitiw la. A bɛ kɛ hujja ye i ni Ala cɛ. Dɔnnibaa nin de y'o ye. O kɔni, mɔgɔ tɛ se k'o wuli ka bɔ yen. لأن العلماء ورثة الأنبياء. O tuma, i bɛ fɛn o fɛn kɛ, ni tugura dɔnnibaa dɔ kɔ, n'i ye dɔnnibaa dɔ ka kuma fɔ, a tɛ bɛɛ ka fiyewu bɛɛ ka i ka kiti bɔ kuranɛ kɔnɔ, a tɛ bɛɛ ka bɛɛ k'i ka kiti bɔ hadisa kɔnɔ, a tɛ se ka kɛ yɛrɛ. O tuma, n'an y'an yɛrɛ bila o la, an y'an yɛrɛ bila ko wɛrɛ de la. An bɛ ka kuma minnu fɔ, yɛrɛ nɛgɛ kungo la, a tɛ se ka kɛ. Mɔgɔ min b'a fɛ ka don mɔgɔ wɛrɛ gasi la, mɔgɔ min b'a fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka bonya tiɲɛ, mɔgɔ min b'a fɛ ka i yɛrɛ se yɔrɔ la i ma se yɔrɔ min na, i bɛ nin kuma ninnu fɔ, parce que n'i ko Ala de ko tan ka ban, a filɛ i ye, i donna sinsan dɔ kɔrɔ hakilima bolo. N'i ko k'a fɔ Ala kira de ko tan ka ban, sallallahu alaihi wasallam, a kɔrɔ ye k'a fɔ mɔgɔ n'i ye ko o fɔ kunfin ye, ale fɛ kuma wɛrɛ tɛ yen ni nin tɛ. O tuma, nin faranfasiya in kɔfɛ, k'a fɔ masala bangenenw bɛ yen, Ala kira ka sahibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ masala min na, awa, n'an y'a fɔ k'a fɔ a kɛra Ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ, sallallahu alaihi wasallam, an y'o misaliw di. Yan hadisa, yani masalaw fana bɛ yen silamɛya kiti la, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya kɔfɛ, a fatulen kɔfɛ, awa, khilafu nana k'a la sahibaw ni ɲɔgɔn cɛ. O sahiba ninnu, k'a fɔ kuma kelen de don, k'a fɔ kuma fila de don, k'a fɔ kuma saba de don, k'a fɔ ni fiqh kitabu n'i b'u lagosi k'o kɔrɔ de ye kuma kelen t'u la, u b'a fɔ qawlani, u b'a fɔ aqwalun, k'o de y'u lagosi ye, o ye kalanbaliya de ye. N'o tɛ, u bɛ sahibaw fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, an bɛ se ka masala min fɔ, masala bangenen na nin na, o ye masala tahrim al-mar'ati, k'a fɔ muso haramuya masala, k'a fɔ n ye muso haramu, awa, imraati haramtu imraati aw imraati alayya haram, muso ye haramu ye n kan, wala n ye muso haramu min bɛ yen ni, ayiwa, u b'a fɔ ma masala tahrim al-mar'ati. Idan n'an ko an bɛ masala minnu ni sahibaw fɔ war'o la, ayiwa, alayhim ridwanullahi alayhim ajma'in, Ala kira fatulen kɔfɛ, sallallahu alaihi wasallam, an ko a ka ca, hakɛ yɛrɛ ko n t'o la. An ko fana bɛɛ k'a faamu k'a fɔ dɔnnibaa minnu nana sahibaw kɔfɛ, u ka khilafu minnu bɛ yen, a kɛra ka da Sɛbɛw de fɔra ɲɔgɔn kɔ. Ni sɛbɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ, wajibi don dɔnnibaa minnu b'a ta sɛbɛw nɔfɛ sisan, olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Yɛrɛ o tuma n'a y'o masalaw lajɛ, a masala ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ, mais masala i tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Min kɛra ala kira ka ɲɛnama na sallallahu alaihi wasallam, o ma se ka fɔ, damadɔ fɔr'o la, a tɔ caman bɛ yen. Min fana fɔra ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam, hakɛ si t'o la. Mais masala bangenen min bɛ yen sisan, n'an y'a lajɛ, o ye tahrimul mar'ati, muso haramuya. N ye muso haramuya, n ye muso haramuya min kɛra kabako ko ye sisan, i n'a fɔ ko dɔ bɛ yen mɔgɔw tun m'o ye fɔlɔ. Muso haramuyara min bɛ arsala kɔnɔ, min bɛ khalil kɔnɔ, min bɛ fiqh kitabu wɛrɛ kɔnɔ. Arsala ni khalil ni irsal saliki ninnu ɲɔgɔnna bɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan. Jamana si tɛ diɲɛ na k'a fɔ fiqh kitabu tɛ yen ko i ta bɛ bɔ kuran ni hadisi la, a tɛ se ka kɛ, o tɛ yen. Kalanyɔrɔ o kalanyɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, i bɛ fiqh kitabu kalan yen. A si tɛ yen k'a fɔ k'a ta saliji la ka taa bila fo i ka bɔ sariya kalan na k'i b'a kalan hadisa ni kuranna de la, a tɛ yen, a tɛ yen, a tɛ se ka kɛ de. Mɛ hali n'a jara mɔgɔ min, a tɛ se ka kɛ, ayi. Yan muso haramuya in sisan, n'i y'a lajɛ, khilafu kɛra a la sɛbɛw de fɛ, sɛbɛw ni ɲɔgɔn cɛ, u fɔra ɲɔgɔn kɔ. لأنه ليس في كتاب الله تعالى ولا في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم نص ولا ظاهر يعتمد عليه في هذه المسألة. Mɔgɔ si fana tɛ se k'o fɔ k'a fɔ nasi jɛlen bɛ yen, nasi de kuma fɔra cogo la, a tɛ se ka kɛ ko wɛrɛ fiyewu ni nin tɛ. Zahiru fana bɛ yen, o ye kuma bangenen kan, a bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ nka a bangenen bɛ nin na. Bon, anw ka karamɔgɔ fɛ, n'u bɛ kuma fɔ, u b'a fɔ nasi a kuranna de ko ta, hadisi la, a bɛɛ tɛ nasi ye. O nasi ni zahir tɛ kelen ye. النص ما لا يحتمل غيره، ظاهر de bɛ kore ta. مثلا مثال la sisan, ni ko ni إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم, yani sen ka sen fana ko nin na, o bɛ kɛ ka sen ko de, parce que darabukan na, n'i y'a atfu, n'i ko وأرجلكم, هي معطوف على المنصوب. إذا فاغسلوا وجوهكم, أرجل أرجل bɛ kɛ معطوف على وجوه. إذا وجوه ɲɛdaw bɛ ko cogo min na, kɔrɔ de sen fana bɛ ko ten, وأرجلكم. لكن وامسحوا برؤوسكم, n'i ko برؤوسكم, kalan bolo min n'o ko وأرجلكم, عطف أرجل على رؤوس، رؤوس مجرور، لأن أرجل فلان أنا مجرورا، معناه هو معطوف على المجرور. يعني قلت أنا sen fana bɛ salo de sisan. Yani o tuma ni ko sen koli ye wajibi ye ni kuranna nasi ye, e de fɛ nasi don, n'i y'a kalan وأرجلكم, min ko a bɛ se ka salo komi o fana dɔw ka sira i sali tɛ tiɲɛ n'a ye, e ko a kuranna de ye nin fɔ, a y'a fɔ e ka faamuya de kan, a m'a fɔ nin ta kama. Yani o tuma k'a fɔ sen koli ye wajibi ye, هذا ليس نصا وإنما هو ظاهر. O ɲɔgɔnna ka ca, an bɛ sɔsɔli k'o la ko ala de ko ten, ala kira de ko ten صلى الله عليه وسلم, لكنه ليس نصا في المسألة. U tɛ nasi ni zahiru dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Bon, o fana kɛra an ka fili dɔ caman ye. Yala o tuma ni kuran nasi nana, wala maaw nana haramu ko in na k'a fɔ ko muso haramuyara, an ko a ma kɛ ala kira ɲɛna, o kɔni ye kuma tigɛ nka a ma kɛ ala kira ɲɛna. Mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ haramuya kɛra ala kira ɲɛna. A tɛ yen, ayi. Kuma kuma bɛ fɔ, o ye kuma wɛrɛ de ye. A ma kɛ ala kira ɲɛna, o kɔni ye tigɛnkan ye. Tigɛnkan filanan ye min ye, ala kira ma an ba si haramuya, a ma ka sokɔnɔmɔgɔ si haramuya, ayi. Ehe, an bɛna fɔ i ye sisan kosɛbɛ. Haramuya tɛ, muso haramuya tɛ, ayi, muso haramuya tɛ. Bon, u b'o de fɔ k'a fɔ ala ko بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك, nin de bɛ fɔ, تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم, قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. ويا يا النبي ɲuman, a m'a fɔ Muhammad de ko يا أيها النبي. An ka hakili to fana na, hadamaden don, mais ala ko يا أيها النبي. Hadamaden don, ala ko يا أيها الرسول. Ko di يا Muhammad tɛ. O tɛ kuranɛ kɔnɔ. Kira wɛrɛw ta bɛ yen, mais ala kira ta tɛ yen, sallallahu alaihi wasallam. Yani o ye bonya dɔ ye. An k'a dɔn fana, i bɛ mɔgɔ mɔgɔ bonya fana ala kira kɔfɛ, sallallahu alaihi wasallam, bonya o bonya sabatira ala kira ye, sallallahu alaihi wasallam, a bɛ mɔgɔ n'i ka mɔgɔba cɛ, a bɛ mɔgɔ n'i bangebaa cɛ, a bɛ mɔgɔ n'i ka mɔgɔ cɛ, mɔgɔ min ka kɔrɔ ni a bonya dɔ bɛ i n'a cɛ. O de kama ka fa wele a tɔgɔ la, ka karamɔgɔ wele a tɔgɔ la, a kɛra lagosi ye, a kɛra jogo dɔgɔya ye. I b'a faamu? Yana o ye siran ka tɛmɛ. Yan ala ko: ya nabi ɲuman, lima tuharrim ma ahalla Allahu laka? Mun na i bɛ fɛn daga ala ye min, i bɛ fɛn haramuya ala ye min daga i ye? Tabtaghi mardata azwajika, i b'i musow ka jɛn de ɲini, parce que a haramuya ka di olu ye, i k'a to yen. I y'a kɛ e ka kuma cogo la ye. Ala tilala k'a fɔ o kɔfɛ tout de suite: wallahu ghafurur rahim. Jalakili dɔ don, nka jalaki ni bonya ɲaaminen don ɲɔgɔn kɔnɔ, parce que i ye mɔgɔ ɲininka mun na i ye nin kɛ, ka tila ka na kɛ wallahu ghafurur rahim, nka ala yafar'i la, a bɛ hinɛ na. Mun sɔrɔla yen sisan? Bonya dan de don. Lima tuharrim ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ala ye yafa masa ye, ala ye hinɛ masa ye. Hali n'a tun man ka kɛ, ala yafar'i ma. Kuma kɔrɔ tɛ ye wa? Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, a ka kali boli ka bɔ kali la, ala ye o wajibiya a kan. O de ye ka kafara bɔ kali la. Bon, o kafara fana nana cogo min na, o mana ka da haramuya kan, ala kɛra kala de k'a fɔ a tɛ fɛn dɔ de kɛ tun, o ni muso ta tɛ kelen ye. Yani wallahu mawlakum wa huwa al-alim al-hakim. Ala de ye an ma ye, ala de ye dɔnni masa ye, ala de ye kodɔn masa ye. Yani aya nin don sisan, mufassiru ko: inna hadhihi al-ayata nazalat عندما شرب النبي صلى الله عليه وسلم عسلا عند زينب. أما بي زينب من أمهات المؤمنين، ولكن ترى أوفي أي di dun di. Donc muso ye hadamadenw de ye, o ma diya dɔw ye. A ye fura min kɛ den dunni na, u ye bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ k'a fɔ, awa, Aishatu yɛrɛ b'a fɔ a ka riwayaw la k'a fɔ: qalat Aishatu fatawata'tu ana wa Hafsatu, ne ni Hafsatu bɛnna kan, an ye bɛnbɛnbɛn dilan. إن أيتنا دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فلتقول إني أجد منك ريح مغافير. Ne ni Hafsatu bɛnna k'a fɔ ala kira mana don min kan anw mɔgɔ fila la, a k'a fɔ un kasa de b'i nɔfɛ. Riha maghafir, o ye fɛn dɔ ye, a kasa man di. U dun b'a dɔn kasa ko ka kasa ko man di ala kira ye fiyewu, sallallahu alaihi wasallam. An k'a kɛ pour que ka nin nege bɔ a la. A kalta maghafir, i ye maghafir de dun wa? U bɛnna nin kan. Bon, ala kira tɛ nin kalama, sallallahu alaihi wasallam. Yani o tuma kɔrɔ ye ala kira tɛ ko dogolen dɔn fo ala k'a fɔ a ye. O ni ka taa ko dogolen ko kɛ ala kira hakɛ la cogo dɔ la, komi i n'a fɔ hadamaden bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min na, o fana ye fili de ye. Yani ko ala kira donna dɔ ka so, o y'a fɔ a ye ko ala kira ko: ayi, ne ma magafir dun koyi, n ye di de dun inda Zainab bintu Jahshin, walan a'uda, n tɛ segin ka taa di ma, n y'o de dun, o de kasa don. Ko tuma na kuran aya in jiginna k'a fɔ ala kira ye, sallallahu alaihi wasallam: lima tuharrim ma ahalla Allahu laka? Nin de ye kuma ye. Ila qawlihi ta'ala: in tatuba faqad sagat qulubukuma. N'a tubira, o tuma na ala bɛna yafa a ma, k'a dusukun milala ka taa min ma, o di ala tɛ jɛni o ye. Nin na hadisa kitabu ye taayɔrɔ ka ca na. في الرواية التي عند مسلم، i ka kuma faamu kosɛbɛ, i ka dɔn fɔɲɔgɔnya a ma daminɛ a sala la, a ma daminɛ Khalil la, a ma daminɛ fɛn kitabu la, a kɛra de kabini sebo. Sebo voilà, k'a fɔ kuma kelen de, kuma fila de, kuma saba don, e ka nin mɛn tan. Ala kɛra riwaya min nana Muslim la k'a fɔ ala kɛra ye den du mɔgɔ min ka so, hiya Zainab. I m'o faamu? Bon, وفي رواية أن التي شرب عندها العسل هي حفصة، حفصة نزال موكلين. رواية دفرنا كفو أيدي دم من كسو وحفصة دي سيدنا عمر دمسو. Ibn Abbas min yɛrɛ kumana hadisa aya in na kosɛbɛ, o ko a ka riwaya dɔ la k'a fɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye di in dun mɔgɔ min ka so, hiya Sawdatu. A fɔra cayara. A fɔra ma ca wa? Dɔw ko innaha Ummu Salamata, ko Ummu Salamata de don. وفي قول أن التي حرم هي مارية القبطية. dɔw ko aya in yɛrɛ tafsir la k'a fɔ Ala kira ye min haramuya sallallahu alaihi wasallam, ko di tɛ, ko taramuso min tun b'a bolo, Sayyidina Ibrahim ba Mariyatul Qibtiyatu, a Malikul Iskandari ye min di Ala kira ma, muso min di Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, ko a y'o de haramuya. Ma kuma faamu? Aya kelen na, mɔgɔ kelen, kisa kelen de don. Dɔ ko Zainab don, dɔ ko Hafsa don, dɔ ko Sauda don, dɔ ko Umu Salamata don, dɔ ko a ye min haramuya Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ayiwa, di tɛ, Mariyatu de don. Dɔ ko Mariyatu, Mariyatu yɛrɛ tɛ fana ko ye fɛn min, muso min y'a yɛrɛ di Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, k'o don. I b'a kɛ jɔn ye sisan? A kuma sigiyɔrɔma cayara da, karamɔgɔ. Yan n'a kuma sigiyɔrɔma cayara, nin ye Halil tigi de ye wa? Ayi. Nin ye Arisala tigi de ye wa? N tɛ Arisala tigi ye. Nin ye fiqh kitabu de ye wa? N ko nin bɛ hadisa kitabu ni tafsir kitabu de kɔnɔ. Ne nana sigi ko ninnu bɛ kuma caman de fɔ, an ka taa hadisaw la, o de ye kuma kelen ye. Hadisa ye kuma kelen de ye, i bɛ jɔnni ta nin na? Ne yɛrɛ akwali de, n tɛ kawla ne yɛrɛ. A nin akwali de nin ye ɛ mɔgɔ kisa kelen sa, mɔgɔ cogo 7 de fɔra k'a fɔ o de don kosɛbɛ. Cogo 7 de fɔra, bɛɛ ko ko o de don. Sisan ne ma dɔnnibaa dɔ ka kuma mɛn, a ma kɛ e ɲɛna, a ma kɛ ne ɲɛna, an bɛ mun fɔ? N'an ye fɛn o fɛn fɔ sisan, an y'an ni dɔngɔ de fɔ. N'an ye fɛn o fɛn fɔ, an ye nkalon de fɔ. Yanni o bɛ dilan cogo di? A bɛ dilan de, an ka segin ka taa mɔgɔw ma, dɔnnibaa minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kosɛbɛ, ni dɔngɔ t'u la, kuma minnu bɛɛ fɔra, parce que a waati la arabuw tɛ sɛbɛnni kɛ, sɛbɛnnikɛla ka dɔgɔn. Yanni kisa kɛra tan, kisa lakalibaw tɛ kelen ye, ani k'a fɔ n bɛ nkalon tigɛ tɛ kelen ye. Faamuya dɔ don, a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ na hadamaden na, i ta i hakili la, i ta ye tiɲɛ, o tɛ nkalon ye. O summa ni masala ninnu tɛ silamɛya samasen dɔ ye, limaniya samasen dɔ tɛ, k'a fɔ a dɔnbaliya bɛ fiɲɛ bila i ka silamɛya na, a dɔnbaliya bɛ fiɲɛ bila i ka limaniya na, o tɛ o. Yan o tuma n'an y'an taara ka taa kitabutu ka fɛn ma, Ibn al-Arabi, o ye tafsirikɛla dɔ ye, kalanba dɔ, o ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ, a ko hada kulluhu jahalun, nin bɛɛ fili, nin bɛɛ fili ye. A bɛ ni kuma lakali cogo ka se anw ma, a bɛɛ fili ye. Nin si ma sa aw tasawurun bighayri ilmi, wala ka fɛn fɔ n'a sɔrɔ a dɔn tɛ. Ko amma asahhu hadhihi al-aqwal, nin kuma ninnu la sahalen, kama qala Ibn al-Arabi, hiya awwaluha wa hiya annahu sallallahu alaihi wasallam harrama al-asal. A ko ten, ale ko ten ko Ala kira ye di de haramuya. Mariyatu tɛ, muso min y'a yɛrɛ di a ma, o tɛ. Di ma min Hafsatu ka so, a ma min Sawdatu ka so, a mina de, awa, Zainab de ka so. وأن التي حرمها أي من حرمها هي العصل، هو العسل، وأنه إنما شربه، كما سهلنا أي di dun زينب de ka so، ميمونة tɛ، أم سلمة tɛ، إن زينب ما فهموا عاك زينب de ka so. وأن اللتين تواطأتا في القضية هي عائشة وحفصة. مؤمن يبن من كوينا نام جاولي ويا عائشة حفصة بس ولو fila tun bɛ fan kelen fɛ ko caman na Ala kira ka so kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam, olu de ye nin la k'a fɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Idan Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko a ye di de haramuya. Bon, n'i ye larabukan fana lajɛ, lima tuharrim ma ahalla Allahu laka, ma ye mun ye? Ma bɛ fɔ mɔgɔ ma wa? Ma ti fɔ mɔgɔ ma fo n'a y'a sɔrɔ, awa, i b'a fɛ ka ko wɛrɛ ɲini, n'o tɛ ma kɔni bɛ fɔ li ghayri al-aqil. Tubabukan yɛrɛ la, man o nana hakilima kama, hadamaden kama. Ma nana fɛn wɛrɛ kama min tɛ hakilima ye. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, o kɔni fɛn wɛrɛ de ye min tɛ hadamaden ye. Awa, yɔrɔ dɔw la hadamaden bɛ se ka don a kɔnɔ tagliban. Awa, puisque ma kɔni ye li ghayri al-aqil, idan n'a ko lima tuharrim man ahalla Allah laka, o tun bɛ se ka mi, mɔgɔ tun bɛ se ka saha dɔɔni k'a fɔ mɔgɔ de don. Nka lima tuharrim ma ahalla Allah laka, o ye fɛn dɔ de ye ni hadamaden tɛ. Suma sabatira kitabu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ma an ba si haramuya, a ma mɔgɔ si haramuya min ummahatil mu'minin. Yan tɔ ninnu, riwaya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnna. Yan n'i ye hadisa kitabu lajɛ, hadisa kitabu sahalenw, Bukhari ani o tɔnɔ, ani ne tafsir kitabu lajɛ, tafsir kitabu bɛ min saha, i k'a lajɛ, i ka tafsir Qurtubi lajɛ, i ka tafsir Alusi lajɛ, i ka tafsir wɛrɛw lajɛ, i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen de Bukhari yɛrɛ fana ye min fɔ, o de ye huwa qissatul asal. Kosɛbɛ, k'a fɔ di de haramuna Ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam, muso tɛ. Ayi, muso tɛ, a tɛ se ka kɛ muso ye. Ibn Arabi ko hada asahhul aqwal kulliha, a ko nin kuma ninnu fɛn o fɛn b'a la, nin de ye kuma sahalen ye, k'a fɔ Ala kira ye min haramuya sallallahu alaihi wasallam, di don, den donna min ka so an b'o la, o ye Zeinabu ye. Summa minnu ye bɛnbɛnbɛn kɛ k'a fɔ akalta maghafir, i ye fɛn kasa koman dun, o ye Hafsatu ani Aishatu ye. Yani dalilu caman bɛ yen minnu fɔra nin na kosɛbɛ k'a jira nin de ye kuma bangenen. Awa, tafsirikɛlaw caman bɛ nin de kan, Bukhari fana bɛ nin de kan. Kuma ti ban fɔ ma, o ɲɔgɔnnaw ka ca an ka kitabuw kɔnɔ. Ni mɔgɔ min tɛ fitina ɲini, ni mɔgɔ min b'i yɛrɛ kalama, i t'o kumaw fɔ, parce que kuma bɛɛ ti fɔ. Ma kullu qawlin yuqal, kuma bɛɛ ti fɔ. Wa ma kullu ma yu'rafu yuqal. Kalanba bɛ ko caman ye, o tɛ barokɛ tɛ, parce que n'i sigira filibantuw cɛ la, i ye nin fɔ, e bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen ye, i b'u bɛɛ lajɛlen bonya, i b'a dɔn u bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔba ye. Awa, i bɛ jigi ɲuman ta ka taa u bɛɛ lajɛlen ma. Lakin n'i y'a fɔ filibanti ɲɛna, a b'a fɔ ko kelen a bɛ se ka kɛ cogo di? Ale bɛna ni dɔgɔya de ye, a bɛna ni ko wɛrɛ de ye min man kan silamɛ ka sigi sɛbɛw ka hakɛ la. Yana o tuma ni an k'a faamu, lima tuharrim ma ahalla Allahu laka, muso tɛ, muso tɛ. A ka jɔnmuso Mariyatu tɛ yan. Mariyatu tɛ. Muso min y'a yɛrɛ fana di, o tɛ. Muso wɛrɛ fana yɛrɛ tɛ fiyewu. Di de don. Di de don. Di de don. Siga kɔni t'o la. I tɛ muso si sɔrɔ min ummahatil mu'minin k'a fɔ i bɛ se ka o tɔgɔ dɔ yan ko o de don, ko kuma b'o de kun kan. N'i y'o ye, i b'a sɔrɔ awa kitabu nana ka kuma sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ nin tɛ kuma salen ye, kuma salen ye diko de ye, ma ahallallahu laka. Yani Ala kɛra kalen sa k'a fɔ a t'a dun tun, o de kɛra kafara ye. N'i ko ne tɛ s'a ma tun, qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Ala ye kafara bɔli daga a ye pour que a ka bɔ kalen dunni kɔnɔ. Ni ne kalila ko n tɛ fɛn dɔ dun, ah, n'i seginna ka na dun, n bɛ kafara de bɔ, a bɛ daga n ye, o tɛ wa? Fɛn o fɛn n'i kalila ka n tɛ nin kɛ, ni i nana kɛ tun, sani i k'a kɛ, i bɛ kafara de bɔ. N'i kalila n bɛ nin kɛ, puisque sira ye fila de ye, siratul birri bɛ yen, siratul hinsi bɛ yen kalili la, nka si tɛ ɲɛ ni kafara ko tɛ. N tɛ nin kɛ, n bɛna kɛ, o bɛ yen. Fo n ka nin kɛ, n ma kɛ. Yani komi Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam n tɛ segin ka taa ma tun, Ala ko ko ka kalili kafara bɔ. Yani o tuma kalili kafara nana de, a mana k'a fɔ a ye fɛn haramuya tafsirukɛlaw fɛ, a mana k'a fɔ a ye fɛn haramuya, a bɛna o kafara de bɔ, o bɛ daga ye. A kalila min kɛ k'a fɔ a tɛ se a ma tun, awa, o de ye kafara bɔra. I m'a faamu? O tuma ni ko wɛrɛ nana nin na, min ye ka min b'a kɛ muso ye, o b'a kɛ ijtihad ye. Ijtihad kɔrɔ ye min ye, sayiba ye fɛn dɔ mɛn, ale ka ijtihad y'a bila fɛn dɔ kan k'a fɔ nin de bɛ se ka kɛ nin ye. Masalan, Ibn Abbas k'a faamu man harrama imra'atahu falaysa bi shay'in, qala Allahu ta'ala ya ayyuha an-nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Nin ye Ibn Abbas ka faamuya de ye. E k'o bamanankan fɔ tan. Yala i bɛ fɛn haramuya Ala ye min daga i ye, ko Ala ye Ala kira ɲininka nin na sallallahu alaihi wasallam. Donc an y'a jira Bukhari ni kitabu wɛrɛw la k'a fɔ o ye di de ye. Yen Ibn Abbas y'a fɔ muso de kan sisan k'a fɔ mɔgɔ min mana muso haramu, foyi t'i kan. Kuma dɔw la i bɛ kafara bɔ, kuma dɔw la foyi t'i kan, a bɛ kafara bɔ. Mais nin ye Ibn Abbas ka ijtihadu di ye. Seba bɛɛ tɛ nin kan, tafsirikɛla bɛɛ ma taa nin fɛ, hadisa dɔnba bɛɛ ma taa nin fɛ. Nin ye ijtihad min Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas bɔ hujja, qawlu sahabi laysa hujjatan ala ghayrihi. Seba mana fɛn fɔ ni ijtihadu ye, o tɛ dalilu ye seba wɛrɛ kan. ثم أيضا الحكم الثابت بالنص غير الحكم الثابت بالاجتهاد. Kiti min sabata ni nasi ye ani kiti min sabata ni ijtihadu ye, kelenw tɛ, u ka jan ɲɔgɔn na. Bon, Ibn Abbas ka nin kuma in kɛra ijtihadu de ye. Bon, an bɛ o dalilu di. O de ni ko nin kuma ka ca kosɛbɛ, a tɛ ɲɛ sigi kelen na. Ni Ala sɔnna ma, ko parce que mɔgɔw hakili kan ka to a fɛ kosɛbɛ k'a jate minɛ k'a fɔ khilafu ninnu kɛra la, khilafu ninnu kɛra la, k'a fɔ nin don, nin don, nin don, nin don, ka se fɛn wolonwula ma. Nka a nana jira dɔnnibaaw bolo k'a fɔ kuma sahalen ye diko de ye, musoko tɛ. Ya mɔgɔ in mana musoko ta cogo bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko komi diko, i bɛ fili fana. Muso bɛ ɲini wali de bolo, o tɛ wa? Furufɛn de bɛ muso la, seerew de b'a la, furu bɛ siri de. O ni diko ye kelen ye wa? A bɛ bila fana, a tɛ bila wa? Di bɛ bila wa? Ko alqiyas ma alfariq, ka fɛn qiyasa fɛn kan, awa, k'a sɔrɔ u tɛ kelen ye, o bɛ se ka kɛ o. Nka n'o kɛra, yakunu qiyasan ma alfariq, o tɛ qiyas ɲuman ye. O o tɛ k'a fɔ an bɛ fɛn fɔ. Ibn Abbas kalannen bɛ sɛ b'o la, kalama de don. Lakin Ibn Abbas ni Seydina Ali fana bɛ bilali saba. Mɔgɔ min y'a fɔ k'a fɔ haramu bɛ kɛ bilali saba ye, Seydina Ali y'o dɔn. Seba dɔw faralen b'a kan. Ni haramu ko k'a fɔ a bɛ kɛ bilali saba ye, Seydina Ali y'o ɲɛmɔgɔ ye. Mais n'a kɛra bilali saba, o langare ye jumɛn ye? Ah, o langare de fo cɛ wɛrɛ k'a ta kɛ. N'o y'a bila sa kɛ. An kɛ n'o y'a bila, n'o ma bila, ka ko de b'i bolo. A tɛ sɔrɔ bilen. A fiyewu. Allahu akbar. Bon, kuma caman de bɛ nin na. Bon, n'i ye mɔgɔw yɛrɛ an ka waatiw lajɛ bi, furu ka dɔgɔ an bolo cogo min na, mɔgɔ bɛ k'a kɛ yɛrɛ sago ko ye cogo min na, han, n'i y'a lajɛ kow tiɲɛna ka se hakɛ min na, n'i y'a lajɛ Ala ye furu yɛrɛ bonya ka saritiw caman k'a la cogo min na, ka sin k'o kɛ kuma kelen ye, e bɛ kiti nin ye, o bɛ bɛɛ kan, f'i bɛ kɛlɛ k'o la, i bɛ mankan k'o la, i bɛ kɔrɔfɔli k'o la, ko fo k'a fɔ ko fɛn tɛ, fɛn dɔ kɛ. Hali ni fɛn tɛ bi, a kan ka kɛ fɛn ye. Wallahi, bilali saba, Ala kɛra ka waati la, sallallahu alaihi wasallam, ni tun ye muso bila siɲɛ saba, a bɛ kɛ kelen de ye, saba in tɛ kɛ n'i y'a fɔ yɔrɔnin kelen. Bon, lakin Seydina Umaru ko a mɔgɔw kɔrɔtila ko de kɔrɔ, an tun bɛ bilali saba kɛ kelen ye, nka hadamadenw filɛ cogo min na nin ye sisan, ni mɔgɔ min ko saba, an b'a kɛ saba ye. O kɔrɔ ye mun ye? Donc mɔgɔ de bɛ kalanko la, i tɛ fiqhul waqiw fɔ. Fiqhul waqiw ye min ye, réalité waati ko bɛ cogo min na sisan, f'i ko dɔn ka sɔrɔ ka n'i ye fɛn min ye, a tɔgɔ hadisa min ye ko Ibn Abbas ko ten, nasi tɛ o. Ibn Abbas ka a ka yɛrɛ gɛlɛya de don, a ka faamuya de don. O faamuya tɛ se ka nasi dɔ wuli mɔgɔ wɛrɛ bolo, a tɛ se ka kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka fana ka faamuya wuli. Yanni k'o kɛ komi kuma wɛrɛ tɛ yen ni o tɛ, o ye farati de ye, o ye nidungɔ ko de ye. Bon, summa hali n'a sɔrɔ Ibn Abbas ye fɛn dɔ fɔ, lakin n'anw y'an ka waqiw faamu, furu b'an bolo cogo min na, an kan k'o de jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ yen, n'an y'olu kɛ sisan, o caman tɛ wa? Ne ma deli k'a fɔ ye, Seydina Umaru ko a Talhatu kɛlen ka yahudiya muso furu, Seydina Umaru ma fɔ i ta furu. Huzaifa ibn Yamani kɛlen ka yahudiya muso furu, a ma fɔ i ta furu, a y'u bila. U ko hali kuranɛ m'u daga wa? Walima sara a ko n b'o dɔn, mais a b'u bila kosɛbɛ. A y'a kɛ ka da mun kan? Waqiw de don. Ni kalanba ka kalan ma se o ma, i kan k'i da ten, kana fɛn kelen tɛ ka kuma n'a ye. O ɲɔgɔnnaw ka ca kosɛbɛ. Fɛn k'a sɔrɔ Umar ibn Abdulaziz bɛ Madina, a bɛ kiti tigɛ bi shahidin wa yamin, seere kelen ani kali kelen. Tuma min na a taara Dimash Sham, a ko an ye Madinakaw to cogo min na, yankaw tɛ ten. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ, seere kelen ni kali tɛ foyi ɲɛ ne fɛ, fo seere fila ka na. Ni bi don, i t'a kɛ seere tan ye wa? Bon, kasi ka maasi kelen minɛ ten sanko furu babu la, fɛn min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ. Ala ko furu de ma al-mithaqul ghaliz, wa akhadna minkum mithaqan ghalizan. K'o kɛ kuma fitinin ten, taa ɲɔ kilo 60 san ka na n'a ye, o ye mun ye? Walima i ka misikina 60 la dumuni. Hali n'o bɛ fɔ anw ka yɔrɔ in na bi, tiɲɛ yɛrɛ la, a man ka fɔ. Ni mɔgɔ min bɛ furu yɛrɛ nakun dɔn Ala fɛ, ni mɔgɔ min bɛ ka muso dage wala kana dage, n'i b'a gɛlɛya dɔn, a kɛra ni sariti minnu ye, n'i b'olu dɔn, n'a ma kɛ tiɲɛni min b'a la, n'i b'o faamu, walahi i tɛ sin ka kuma kɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ mana na, fɛn tɛ, mɔgɔ o mɔgɔ mana na ta ka fara, a tɛ kɛ o, a tɛ fɔ abada, parce que kalanba yɛrɛ tɛ sɔn a ma. Est ce que Buna Abbas y'o de fɔ an ye wa? Buna Abbas y'a ta fɔ de, nka kuma wɛrɛ caman bɛ muso haramaya kuma na, kuma 28 bɛ yen, kuma 28. A sara tigi t'a la, Khalil tigi t'a la, Lasiri tigi t'a la, a bɛɛ fɛ kuma 28. An bɛna bɛɛ fɔ, hali n'an m'a bɛɛ fɔ kelen kelen, dɔw bɛna t'a la k'a fɔ k'a jira k'a fɔ fɔɲɔgɔnya min bɛ yen bi fiqh kitabu la, o bɔra yen. O tuma an k'a fɔ, awa, fɛn saba don, bilali saba don. Ni dun kuma tɛ o, ne y'a sara tigi y'a fɔ, ne Khalil tigi y'a fɔ, mun ni dun fɔ ka sigi ka miiri ten ka fɛn fɔ, o tɛ o. U b'a dɔn furu kiti ye min ye, u y'a fɔ ka da ɲɛmɔgɔ de b'u ɲɛfɛ, o de ye nin fɔ, o fana ka dalilu bɛ yen yɔrɔ f'an k'o faamu. Yanni kasi k'o wuli ten, a tɛ se ka fɔ yɛrɛ fiyewu. Et puis fɔ bɛɛ ka nin fana fɔ, Buna ma o masala caman bɛ yen, o tolen don bi, o nin de diyara n ye. E de Buna Abbas y'a jira k'a fɔ muso ɲɛda tɛ lawura ye, a ma sɔn ma fiyewu. Ale muso ɲɛda tɛ, Buna Abbas ka madrasa la, yani muso ɲɛda tɛ lawura ye. O tuma muso ɲɛda suturali tɛ a kan. Bun Masud de, Abdullahi bun Masud de fɛ, ɲɛda ye lawura ye. Ale y'a kɛ illa ma zahara minha, ale y'a kɛ muso yɛrɛ kulukutu ɲɛ tantɔ. Yani o fila de bɛ fɛn na. Arabu jamana minnu y'a minɛ ni Buna Abbas ka kuma ye, olu tɛ muso ɲɛda kɛ wajibi. Minnu y'a minɛ ni Abdullahi bun Masud ka kuma ye, olu bɛ ɲɛda sɔrɔ. Mais n'i y'a lajɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na sisan, min kan ka kɛ, o tɛ fili, o hakilima bɛ fɛ. Yala an kan ka taa Buna Abbas ka kuma de fɛ wa, wala an kan ka taa Ibn Masud ka kuma de fɛ? Kuma ninnu fɔlen bɛ ka da o de kan. Kuma ninnu ma fɛ k'a fɔ kelen bɛ taa kɔnɔ k'o kɛ wajibi ye. N ye mɔgɔ ye nin masala harimu ko in na, a bɛ kuma fo ka don an ka kalanbaw bɛɛ la, a bɛ kuma ka don fiqh kitabu bɛɛ la nin masala kelen kama. Ale ma foyi ye n'a bɛ yaala ni min ye ko muso haramuya. A n kɔni bɛ i ta haramuya ka taa yɛrɛ, o bɛ se ka kɛ ni nka k'a fɔ de k'i bɛ Bun Masud, Abdullahi bun Abbas ka kuma in kɛ kuma ye, kuma wɛrɛ t'a kɔfɛ, o tɛ tiɲɛ. O tuma Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala ka faamuya ɲuman d'an ma. Waati yɔrɔ a senkɔrɔ tɛnkura, nka yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na, an karamɔgɔ, ne tun b'a fɛ yanni an ka se babu yɛrɛ ma ɲɛfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, e tun bɛ mun fɛ n'i ko i ye muso haramu, e bɛ se ka mun de fɔ ɲɛna, an bɛ se ka min lakale? Min bɛ fiqh kitabu la, ne b'o de fɔ. O ye jumɛn ye? Bilali saba de don. Bilali saba de don. Kuma si t'o la. Kuma si t'o la. Ni bilali yɛrɛ tun ye 100, n'i y'a fɔ sisan, ne b'a fɔ 100 de don. Seyidina Umaru ko bilali saba tun ye bilali kelen de ye Ala kira ka ɲɛnamaya na, sallallahu alaihi wasallam, ani Seyidina Abubakar ka waati kɔrɔ la. Nka sisan ne ɲɛ bɛ mɔgɔw la cogo min na, an k'a latɛmɛ o kan, min ko saba saba don. Bon, sisan n'i y'a fɔ k'i ye muso haramu ka sɔrɔ i diminen de dun? Awɔ, o y'a dama kuma ye. Mɔgɔ bɛ muso haramu n'i ma dimi wa? Mɔgɔ tɛ b'a fɔ k'olu diminen de y'a fɔ. Ɛɛ, o ye kɔni ye kuma de ye. Jɔn bɛ muso bila n'i ma dimi? Mun y'a f'i ka so? N ba jara e de nana i ka so, e b'a bila i ma dimi? Hakɛ dɔ de bɛ o la, kuma fɔcogo fana bɛ yen. O ko min bɛ yen, la talaka min bɛ yen, o k'a fɔ a tɛ karabali la, a tɛ funu gɛlɛn na, dɔnnibaw y'a fɔ. N'o tɛ, mɔgɔ si tɛ muso bila ni i diminen tɛ. O ye kuma namara kuma de ye. Mɔgɔ bɛ se ka i muso bila ni diminen tɛ, i denw ba don, i ye nafolo k'a la, i b'a dɔn k'a fɔ ni ale tɛ, i bɛ dɔwɛrɛ kɛ, i yɛrɛ tɛna maloya n'o ye wa? De b'a fɔ ko n y'a fɔ ko a sɔn diminen don. Ee, komi u ye mɔgɔw sɔrɔ minnu b'a daga u ye, mɔgɔ bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Furu tɛ daga ta, furu ye ko gɛlɛnba de ye Ala bolo. Furu ye ko gɛlɛnba de ye. Et puis furu ka kɛ ka tɔgɔ ka furu barika ban, ka furu kɛ ko fɛgɛmani ye, a bɛ na ni balawu ye. N'an b'a dɔn, an ta kɛ, walahi. Hali n'a sɔrɔ Buna Abbas ka waati la, n'a ko laysa bi shay'in, o ye Buna Abbas ka waati ye, mais bi mɔgɔ t'o fɔ. I b'a ɲini kosɛbɛ. Ne ye mɔgɔ ye, a jɔlen b'an cɛ la, a bɛ ka kuma, a ko man harrama imra'atahu laysa bi shay'in. Ne ko sangabɔdan de don, mun ye haramu ko de ye? Olu ko ka kuma wuli, ka kuma wuli yɔrɔ dɔ la, hali kun t'a la. A sinɔ tigi sinna ka banfula bɔ k'a fili wa, n ye n ka banfula haramu sɔɔni, a y'a ta wa, n y'a ta. E, n tɛ tulonkɛ ye wa? N ye tulonkɛ de ye ni Ala ka ayaw ye. Surtout furu, ni furu tiɲɛna, mun tora hadamadenya na? Fɛn min bɛ siri jumɛn b'an ni an ni ɲɔgɔn cɛ n'a siri cogo ka gɛlɛn komi furu ta ka gɛlɛn cogo min na? Ne ne bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni an ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ wali ɲini wa? An bɛ seerew ɲini wa? An bɛ sadako ɲini wa? An bɛ, ayiwa, a tɔgɔ suhudu, ayiwa, a tɔgɔ seerew. An b'olu ɲini wa? O ye, o ye ko wɛrɛ de ye. Mɔgɔ t'o ni furu kɛ kelen ye. Ala ma foyi, awa, tɔgɔ fɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka siriw la n'a ko mithaqul ghaliz wa akhadna minkum mithaqan ghalizan ni furu tɛ. Ni furu tɛ. E ka t'o kɛ nin ye, u bɛ se ka sa cogo di? Ayi. A nana ni sababu jugu caman de ye. Wa mɔgɔ min man kegun, n'Ala ma faamuya d'i ma, man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. U ta tiɲɛni ye, n'o tɛ tiɲɛni sera yɔrɔ bɛɛ, parce que ni furu tiɲɛna jamana kɔrɔ ka ban k'a lagosi, foyi wɛrɛ tɛ yen o. Foyi wɛrɛ tɛ yen. Foyi wɛrɛ tɛ yen. Bon, nin kuma ninnu b'a lagosi de. Hali ni nin a tun ma se nin na, jamana ninnu kɔnɔna na, a tun kan ka se. Donc n'i b'a fɔ fana, i k'a fɔ ni a fɔ cogo ye. Cɛkɔrɔba kana jɔ i la ko n dimina de, a ma tulonkɛ la wa? E yɛrɛ fana b'o mɛn, mɔgɔ b'o mɛn wa? N ye muso bila bari n diminen don. Ɛ, n ye kuma yɛrɛ ye wa n'a kan ka fɔ? Mɔgɔ b'i to i sago ni dogo na ka muso bila wa? Bon, k'a sɔrɔ Ala y'a gɛlɛya k'a fɔ hali ni a ko fɛn damadɔ bɛ yen, awa, ji dun na ji dun, u sɛbɛ ye sɛbɛ, u tulonkɛ ye tulonkɛ ye, n'a hakili labilali b'a la. Mun kama ka musow tanga, ka danbe tanga? A kɔrɔ y'o de ye. N'i y'a fɔ sɛbɛ la, a bɛ kɛ sɛbɛ. N'i y'a fɔ tulonkɛ la, a bɛ kɛ tulonkɛ ye. Awa, talaku b'o la, bilali b'o la. O la, o bɛ se ka kɛ ten ko n diminen don. Mɔgɔ min bɛ nin fɔ, i tɛ makasidu sariya de bɛ yen. Sariya nana ni kiiti o kiiti ye, n'i ye a kuranɛ lajɛ o, n'i ye hadisa lajɛ o, n'i ye fɛn kitabuw lajɛ o, fɛn dɔw de bɛ yen, u b'a fɔ ma makasidu sariya. Sariya yɛrɛ nana ni ka da kun minnu kan hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a lajɛ, sariya nana ni furu yɛrɛ kun min kama, nin tigilamaw b'o tiɲɛ de o. U m'a dɔn sariya nana kun min kama. N'o tɛ, walahi, n'i y'a dɔn sariya nana kun min kama, n'i y'a dɔn furu nana kun min kama, n'i y'a dɔn Ala ye nin sariti ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ furu la cogo min na, i tɛ tulon k'a la, i tɛ tulon k'a la. Karamɔgɔ, kɔrɔfɔ faamuyara. N bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ fana tɛngo la. Komi adamaden bɛɛ n'a ka faamu cogo don, cɛ b'a fɔ cogo min na k'a ye muso haramu, kuma dɔ ni muso fana dɔw dusu bɔra kɛ, karamɔgɔ, u b'a fɔ u cɛ ma k'u y'a haramu. Haramu tɛ muso bolo. Ɔ, tɛ muso bolo. Aa, bilali tɛ muso bolo. Hali ni muso ye ko siɲɛ 100, haramu bɛ foyi ye. Bilali bɛ cɛ de bolo. O faamuyara. Bilali bɛ cɛ de bolo. At-talaqu liman akhadha bis-saq. O si tɛ se ka muso bila ni cɛ tɛ, hali n'a y'a sɔrɔ den ni bangebaa ni a den sera Ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam. Ala kira ko at-talaqu liman akhadha. Mɔgɔ si tɛ se ka muso bila cɛ nɔ na, cɛ de b'a kɛ, o de don. Ayiwa, an karamɔgɔ, an y'i wele, i ye wele jaabi, a diyara n ye kosɛbɛ. Kuma mɛn, an karamɔgɔ Muhamad Al Mustafa Wage, ni dɔ kama ko Sheikhina Wage, dɔw ko Mualim Sheikhina, dɔw yɛrɛ ko ko Mudir. Alhamdulillahi rabbil alamin, kɔrɔfɔ a faamuna kosɛbɛ. Nka kɔrɔfɔ kɔni a ma ban. Ni Ala sɔnna ma, an bɛna ni ta fo ka se a dan na Ala ka diɲɛ kɔnɔna la. Yan'o cɛ, an karamɔgɔ ka nɛgɛjuru sira di kanubaaw ni lamɛnbaaw ma. Orange ye 76 48 58 90, 76 48 58 90, 76 48 58 90, 76 48 58 90. Malitel, o ye 65 28 83 28, 65 28 83 28, 65 28 83 28. O ye Mualim Muhamad Al Mustafa Wage, n'an bɛ ko Sheikhina Wage, o y'ale ka nɛgɛjuru sira ye. Ayiwa, Mualim, kɔrɔfɔ laban, bɛ dugawu kɛ. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka an ka diinɛw sabati. Amin, amin, amin. Ala k'an kisi fitinɛ ma. Amin rabi Allah. Ma zahara minha wa ma batan. Amin. An bɛ samiya de kɔnɔ. Awa, sanji ko kelen bɛ ka bɛɛ hami. An bɛ Ala deli, Ala ka sanji nafama d'an ma. Amin rabi Allah. Ala ka sanji barikalen d'an ma. Amin rabi Allah. Ala ka sɛnɛkɛlaw kɛnɛya. Amin, amin. Ala k'u sabati. Amin. Min mana kɛ, Ala ka barika don a la. Amin rabi Allah. Ala k'a to a baarakɛlaw ni baarakɛ bɛ kɛ minnu kama, u bɛ ɲuman k'a kɛ, u bɛ ɲuman k'a dun. Jahil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa, maa min kɛra sababu ye ka kuma sankɔrɔta, o kɛra Mahamudu Kamara ye ka fara Alu Keyita kan. Ko baara ɲɛna, an b'a fɔ sa ko Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.